Oh, kanu zairuni awa kanu manone. Oh, kanu ye kanu sungalo nitima kanu de famari. Sungalo nitima Nam anya soro anga mogobaw anga bimbaw olu ye fɛn ba de labɛn ka bila an ye. I ye tiɲɛ fɔ i n'a fɔ jumɛn? Suyɛni dingani ka taa laban kɛ ni jɛnɛya ye. E ni ne kanu i ma foyi bɔ i da kɔnɔ sisan ni tiɲɛ tɛ. N'o y'a sɔrɔ olu tun m'o bila an ye bi kun tɛ e ni ne sɔrɔ ta. Awa kuma dɔ la ne bɛ miiri ɲɔgɔnna muso ɲuman, muso dawulama, muso min jelima ka di i bɛ n bonya. Diɲɛlatigɛ ko o ko ni mɔgɔ b'a kɛ mɔgɔ kama i labɛnnen don k'a bɛɛ kɛ ne kama. Ka tila ka n'a ye ko ne man ka se ma ni furu tɛ, tiɲɛ yɛrɛ la ko in bɛ n degun. Danbetigi de b'a fɔ k'a b'a degun. Kɔntɛ minnu t'u miiri danbe la olu b'a kɛ ko fosi. Ne bɛ ka siran de. Mun ye? An ka nin jɛba in nin diyaɲɛba in a kana na laban ni janfa ye. Ne bɛ ka siran o de ye. Kana sira janfa ye ka faso ni bulonda to yen i kana sira fosi ye. Awa i ka nin kuma in diyara n ye kojugu. Aw musow aw ka kefi o y'a sɔn min ka jan. N b'a fɛ i ka dugawu kɛ n ye dali masa kana janfa dusu k'o kelen latigɛ n kan. N b'o dugawu kɛ Ala kana k'an fila si ye. An tɛ su na baro bila yan. E ko tɛ? Awɔ. Kena kain. Ay. Am şu sungalo. Tima. Naam. Korbastila. Bashtin. Yisigi. Sumo bari. Bashtin. Bastila ko. Sarasa. Sungalo iba kalama ko kelina toli. Abem akilina chaman bila mogola. Ita fɛ ka miiri mun na. Chendo. Mɔgɔw b'o kuma in fɔ. E ko tɛ kuma kɔrɔ ye wa? Ma da la ni tiɲɛ kɔrɔ don. Tima. Naam. N bɛna baro dɔ b'i ye. A bɛna ne bɛɛ lajɛlen nafa. N kɛra don dɔ Zozani
ale wulila sɔgɔmada fɛ k'a bɛ taa fɛn ɲini yaasa ka n'o d'a denw ma. Suruguba fana wulilen sɔgɔmada fɛ ale ye tiɲɛ da nka buguri y'a yira a la k'a fɔ o don tile man d'a la abada. Zuzani ye bɔkan kɛ jumɛn ko fosi tɛ ala bɔ. Suruguba fana ko janto yɛrɛ la o de kɔrɔ cogo ka ɲi. Wara jibatɔ dɔ fana tun bɛ tu la ale fana wulilen a y'a ɲini ala fɛ ala ka se ka sogo nɔgɔya ye ale k'o dun yaasa a denw ka se ka sin caman sɔrɔ cogo min na. I ma ninnu saba ye a bɛɛ lajɛlen bɔ kan olu b'u jigi sɛmɛ ala de la. Kubama yɔrɔ ye jumɛn u bɔlen ka taa fiɲɛkoloba dɔ de wulila. Zuzani siranna a ye tuuni dɔ ye k'a bɛ boli ka t'i kun dogo ye yaasa ale na kisi cogo min na. A taar'i dugu yɔrɔ min na o ni wara jibatɔ in ka yɔrɔ cɛ man jan. A ma ɲɛ mun kɔ o y'o minɛ. Sentani o bɛ ala deli yaasa ala ka fɛn nɔgɔya ye cogo min na. Wa setigi fana ka ala deli ye ala ka se ka nafolo nɔgɔya ye cogo min na. A b'i n'a fɔ ne ni e ta in bɛ cogo min na. E ka ala deli ye yaasa e ka ne sɔrɔ. Ne fana fɛn wɛrɛ de bɛ ne kunkolo la mun ni e fana tɛ kelen. I m'a ye diɲɛ bɛ tan. Baasi tɛ n'i ka baro faamuya nka f'i ka dɔn k'a fɔ jija o tɛ dɛsɛ foyi la. Mɔgɔ ma n'i jija fɛn min na i bɛ nɔ b'o la. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ n y'o fana faamuya. Ne bɛ taa. Ayiwa hali n'i ma fɛn fɔ n ye m'a dɔn ko sunɔgɔ bɛ ɲɛ la. Baasi tɛ k'an bɔ su la. Amina. Suɲɛta tɛ yan koyi. Hawa an na mɛ yɛrɛ de suɲɛ bi. Min da ka di la i k'i yɛrɛ tɔn ye mɔgɔ fosi tɛ kungo kɔnɔ yan nɔ. Aw bɛ fɛrɛ ka bin kan de tɛ n ka tafe bolo labila aw ye. N bɛ saya kɔrɔ dɔn ka n ka tafe bolo labila aw ye. Ja yɛrɛ ye muso ye koyi. Aw dun b'a la ka taa min? Karim de ko anw ma k'a ka misi de tununnen don an bɛ ka yala k'o de ɲini kungo kɔnɔ. Baasi tɛ.
Niye. Wallahi niye. Niamida kini. Nifa. Ikrobina. Tagade niye wallahi niye. Sirigi. Adungara cogo. Sungalo, ni mo fakoi. Sungalo. Tima be fa cogo mina. Hey. Ikanji kini kuma iba kala maka fuka tima nu. Ekloma ni ko. Tima be fa cogo ni ya kenne. Atibone karafa kumashi. Awo ne yika fota famsa nga yande to kuma fore. Ni ya do tse ka ta fo tima e. Ato ne ka ta fo tima e. Akansa ne yi fama ne rebe ta foi. Ka ta fo tima ki ba fa. Ne rebe ta foi. Oh, mina ta fo tima sa ki ko ki ba fa. Chere la jugu fu ite manifina ni banate. Ni era ta do abaga mufo. Na mo da do kumanati. Hey, eche la to iba la katami. Ne nyere de ayi abgata. Ne Alasa. Ebe sali katami. Ba Musa. Hey, Ay bata. salibe mu fo Salibe mu fo la to. Salibe fa. Musa. Ebe sali katami ni sa. Ne aye ne nye abgata. Hey, salitui. Salib mo ko la. Salit na fo salitui. Munya ye. Maltem. Ne re nye aye ne. Non. Min mena k'i ɲini I ye dogo ne la ka n'i sigi yan ne f'i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ ɲinibaga o y'i ka mɔgɔba dɔ ye a dun kɛra cogo di Tima tuma dɔ la mɔgɔ ka to I kelen na k'i miiri I ka kɛtaw la o bɛ mɔgɔ hakili lafiya kosɛbɛ mun dun bɛ ne bɛ k'i ɲini halisa ko kelen de la I n'a fɔ jumɛn Sunkalo ni basa ma jigin miɲɛtɔ bɛ yɛlɛ
Awa, ne mago b'e la o. A bɛ kɛra cogo di? I kɔrɔmuso ka ko. A dun ye mun kɛ tuguni? A dusuma ka go kojugu. I b'a laɲini k'a lafaamuya waati mun na a tɛ sɔn ka wagati la fiyewu. Mari, e b'a dɔn Dakara ne a ka kuma ma nɔgɔn. Kuma ni fitinin a dusu bɛ bɔ. Nka kaba bɔra cɛla dɔ in na ka na a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ yen o de y'a kɛ tan ta. I kɛ pewu ni n seginna ka bɔ yan n bɛ taa kuma a fɛ. O dun bɛna waati joli ta? A tɛ mɛn. I k'i muɲu ni n bɔra yan dɔrɔn ne taa n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Baasi t'a la n'i ka kuma mɛn. E kelen bɛ yan nɔ e tɛ siran? Ayi i tɛ siran fini ninnu man ca n b'u ko sisan sɔɔni dɔrɔn de yɛlɛ. N y'o faamuya nka i b'i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ. N y'a mɛn. Ne bɛ na. Awɔ k'an fo. Antle. Mun bɛ? E k'a ma ko e mako bɛ sɛ la. An nana sɛ filɛ nin. Jɔnya fɔ aw ɲɛna ko sɛ bɛ bila bɔrɔ kɔnɔ. Nin y'an yɛrɛ ka sɛ de ye. Ne ta de kun don. Ne y'a mara, n y'a di Mokhtar ma. N k'an ka n'a feere. Salfuka sɛ de ye nin. N tɛ salfuta ye, nin y'an yɛrɛ ka sɛ de ye. Oma suyani dabila dɔ b'aw faga. Zonden ninnu salfuka sɛ de. An tile ka diya somɔgɔw kɛra baasi t'i la a dun kɛra fama ye. Kaja muso ka ɲɛ o ɲɛ f'a k'a sɔrɔ i bɛ cɛlasigiyɔrɔ la. Ne dun b'i nɔfɛ ne tɛ kulonkɛ ko la ne bɛ sɛbɛ de la. Fara ka bɔ ne la. Cɛ ninnu bɛɛ ye fasuka kelen de. I ka ko ninnu na. Senga bɔ ne la. Kaja kaɲi ne y'a faamuya e tɛna ko foyi kɛ min bɛ ni dusu labɔ ne bɛ taa. Taa bɔ n fɛ. Tuguni. Mɔgɔ koloni.
o kɔrɔ i kun t'a la i ka maru ka ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o kun bɛ sɔn ka wusa dɛ ɲɛsira la ni ye munafiki den ye ne ma kan ka den ye dumuni kilela i ta sɔri kɔnɔ na fiki den Tima. Na. Kɔri basi t'i la? Basi t'i la. Nin de ye bɔtɔ min? E tɛmɛna ne sigilen na o. Yɔrɔ jumɛn? Ne tun bɛ kɔda la. Ne tun b'i ye koyi. Sisan ne ɲa dɔn ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n ka ko ma bɔ i bolo. Nka fɛn min bɛ ne Tima kan n'i tun y'a fɔ ne ɲɛna ne tun tɛ da la. Ko bɛɛ ye latigɛ ye maa tɛ taa k'i dakan to diyaɲɛ de don bi a bɛ ne de kan nka sini dangaliko la ne tɛ sɔn k'e danga o ni ko min ye sɔrɔ o ye ne de sɔrɔ. Tima ne yɛrɛ bɛ e ɲininka o Kajatu kun o y'i balimamuso ye. Matu kun o y'i balimamuso ye. Sirantu kun o fɛnɛ y'i balimamuso ye. a bila i kunkolo la ko ne sunkalo ye balimamuso 3 kɔrɔkɛ de n t'a fɛ k'i nɛgɛ k'i don ko la ko min laban ye ɲɛji ani dusukasi bi fɛ man di ne la o t'i n'a fɔ ko sini k'a tɛna diya n na. Basi tɛ n'i ka kɔrɔfɔ faamuya nka n'i bɛ jɛn di yan n b'i ka bisɔnni kɛ. Ayiwa basi t'a la.
Awa. Ini main kadi kudu. Claro. Iba kalama ko ne be ka siran e ka ko de nyene wakati laban nuna. Muna? Iti taso. Ni be mɔgɔ bugɔ kula don o don. N'a tigi tɛ k'a dabila o jaabi ye jumɛn ye? A bɛ jɔ a tigi la. Ni bɛ ka mɔgɔ kɔrɔfɔ ko la n'a tigi tɛ k'a dabila o fana jaabi don. Awa o laban tɛ foyi ye fo kɔrɔfɔli ka jɔ a tigi la. An k'an ka baro kɛ ko fɛn bɛ taa. Awa. I ye kuma min fɔ i ye tiɲɛ de fɔ. Nka ne t'a fɛ e ka bugɔ kuma si n t'a fɛ e ka kɔrɔfɔ kuma si. Ne ko munna ni ne bɛ baro la e b'a fɔ sɔn ko ne ka taa so mun na? E ko hakilina don. O hakilina tɛ dɔwɛrɛ mɔgɔ min ka di i ye. Ne ma deli k'an ka bugɔli la yir'i la yɔrɔ. Ne ye bugɔra a bɛ bɔ ne la de. O de la ne t'a fɛ i ka bugɔ kuma si. Ɲaamɛ. Awa. Ni mɔgɔ tun bɛ se ka ɲɛnamaya in ta k'a di mɔgɔ ma ne tun b'a ta k'a di ma ka sabu kɛ i ka fɛ ani ka diya n ye. Ne y'a sɔrɔ o waritigi t'i ja dugukolo ŋ'a ye sanutigi t'i ja diɲɛ fangabatigiw t'u ja cɛ min b'a ja diɲɛ kɔnɔ i b'o dɔn wa? Cɛ min bɛ Awa ɲɔgɔnna sɔrɔ. Muso ɲuman sɔrɔ ye damu ne quoi ka bɛn ne Awa ɲɔgɔnna fɛnɛ Ala t'o garisɛgɛ di cɛ bɛɛ ma. I ka nin kuma ninnu ka di ne sa. Awa kuma ninnu bɛ ka bɔ n dusukun de la o de la to kuma ninnu a bɛ diya i yɛrɛ ye. Muso ɲuman sɔrɔ ye damu ne n t'a fɛ foyi ka don an cɛ n ka laɲini tɛ. Ka di n ye ka to i kɛrɛfɛ sanga ni waati wa i kɔrɔmuso de don n'o tɛ ni nin tun kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye o tigi tun b'a kɛ ne jugu belebeleba de ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n tun bɛ mɛn ka mɔgɔ min kɛlɛ yɛrɛ de. N y'a mɛn komi i ko n ka taa so n bɛ taa. O tɛ baasi ye ko n bɛ so fo. Naamɛ. K'an m'u fo. Allah. Torai mini nema kangari da hey yala la ciao dong ila cietane faradairila kɔrɔ e m'a faamu ko fingo de ye kelen u mɛnɛmɛnɛ ko tɛ kelen tɛ cɛw dɔn ma furu kɛ furu kelen kɛ ne bɛ fagada yiri la yala ye
Kamu akan nyega biya. Ante! Amba! Somo! Basitila! Korbasite! Aba! Ibe ma fulu fega de mai. Aba! Walai! Sofo! Iyo ho! Inana walene jarabi kigan sama fotola kigan sama roya fotola tunga maiyala Tedong dan. Oh? Donc oui. Why sondam de san? Nana sare. Bitay dog ni dada ya. Oh? Duni songa dola. Nika chokore. Ma bitay ban flado ya. Awo. Mbila makoni. Nta fe ka mashidi ka fudu wa nta fe fu kuma ka fanya. Mana juna bile. Ni makangare ke ka to ka bulugido. Musoro mana chetisi. Bi jarabi ala. Awa. Ye chimfo. Ni bulugido. Ka sore glone no mo ko garela. Kati kana di seri rola. Ore la to bulugido mo na mama kuma be. Kunjanye ba la kunjanye ba mama dora surula kunjanye ba la kunjanye ba mama dora surula kunjanye ba delimani Njanye bahine bidili dela Nejanye ba la ila Njanye ba delimani Njanye ba yonege delimani Njanye ba la ila Kunjanye ba Mamadu Rasulullah Kunjanye ba delimani Kunjanye ba delimani
bi jama dagi ya barala oh nyalo bijere ya Nera tu nyine na ni ba fika ke mali président président yɛrɛ e ma kalan wa i bɛ burusi kɔnɔ fɛnɛ e bɛ se ka kɛ président ye e tiɲɛ fɔ président caman ba de bɛ yen wa histoire la o ma kalan ɲɛmɔgɔya gulonnen n'o dakan de la nka n'i ma k'a ye n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ala y'a latigɛ mɔgɔ min kan n ka se k'an hakilina fɔ a ye i bɛ dɔ gɛn ka bɔ wo dɔ da la a tatɔ a bɛ wo in girin ɲɛmɔgɔya ye hakili de ye a bɛɛ tɛ kɛ ni dusu ye wa a bɛɛ tɛ kɛ ni nɛgɛni ye jamana in président n'i ye ne k'a ye ne b'a dɔn n kan k'a dilan cogo min nka dɔ bɛ n'a fɔ ko nin ye fantan ka kuma de n'i sigira a la k'i t'a dɔn k'a bɛ kɛ cogo min n'an wuli a bɛna e ka arroseur mun b'a kunkolo la a tiɲɛnen de don n yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa dilan de a ye min sama dɔ la awɔ n y'a mɛn n'an ka dɔ kɛ gɛrɛ ɲɔgɔn tɛ dɛ ne yɛrɛ de man ye fo ne bɛ ɲɛbɔ i fɛ mun na sabula i n'i ka cɛ ka di wa a bɛ ɲɔgɔn kan fɔ i y'a tɔgɔ fɔ sisan fo k'an farigan si cɛ in kan ne ko e bɛ mun de k'a la dɛ ne ma fosi de k'a la ale kɔnna k'a faamu ne y'a yira a la k'a fɔ n'ale tɛ tun tɛ ne ka ɲɛnamaya la o de y'a to a fana kɔnna k'a faamu ne ta i ma kɔn k'o faamu o yɛrɛ de kɛn bɛ ka ne sɛgɛn tan nka ne bɛ se ka mun de kɛ timinandiya n'i y'i timinandiya don dɔ a bɛ na sɔn baasi tɛ n y'a faamuya Atleba! Sirigi. Kɔrɔbaasi de. Sirigi. Ne y'a f'i ye n'i bɛ kuma ne ma kana taamasiyɛn kɛ. N ko taamasiyɛn bɛ kɛ bobo de ye. Ne dun tɛ bobo ye. Sirigi a fɔ man di dɛ. N'o tɛ e tulo man ɲi. E ko mun? Foyi ne ma foyi fɔ. Hey, e
kila mai wa nya ko fa bela jele fam nya be fam ne me fengi blaiga digen ka digen sen ka kolo de seya ka kolo sewa akan sirigi no de do mita do no fa ko bina se war ko tala akan sirigi akan mita no fa kana sisa akan awa yalala mama tangwa farati dalagana barami nkoro ne afi koko fingo ekile umenemene kore tikile chao tikile bolodogano tikile wara madun tikile ala ma jaere la nega ne ma dabo idiminin kama nga fika fam kwara madin do nu hakili de be nyokon fe wa olubu hakili to musola ka muso ba hakedo Budo tigireku Fatmata namba fereke ka kila ka jikala ka di ananko nyame ba ikoro msodu abora de bisuro ni maitu ote bashi kila ka jidi ananko banyega wono birigi yira gumchene no de fereke ka kila onyono ala kisa inche ba Laisse-moi. Hey, Tima. Non. Somo bari. Basteno. Or bastila. Bastelo. Voilà. Somo lo na kumna dunum dot langa na Tima. La jabi fa. Aha. Ngang ba fe gini ngai ba fe ga dunum su. Tima. Non. Dumini mun kadi yere. Ibiso go dilangana nene nana kana fo ke kana nan dumine sisan abina ki kono ko neti fe wal ma fe wore dumini mun kadi yere be sega nanwe sabula bunya be mande wa bunya masegi yere be bashi fe ni ga koro fo fam wa mi fo fana ka dai ga ni ma kele ko dio nyuma jume Saula, ne kun bana. O kun me kene bolo jigla ke baye. Ma fumi. Ni ta fa. Aywa.
Kaja fika do furu kelen cɛni o tɛ se ka k'i ka ɲɛnamaya cɛ ne ye I ye muso de I tɛ cɛ ye koyi wa I bɛ ka kuma I dɔgɔmuso min kan o b'a ka diɲɛ de bolo ma wa o bɛ ka diɲɛlatigɛ ɲɛɲini f'i k'a dɔn adamadenw taala ye furu de nin bɛɛ la ne bɛ fɛ ka garisɛgɛ kelen di ne ma I kana taa lajɛ I b'a dɔn k'a fɔ ko cɛw tɛ kelen Maru aw cɛ ninnu kumakan ni k'aw nɛn don muso kɔrɔ a bɛɛ bamanankan de wagati bɛɛ la ta fɛrɛ ka muso dɔ furu e dara la ko bɛ se ka kɛ n'a sɔrɔ o tun bɛ kɛ sa m'a sɔrɔ o kɛra ka d'a kan e ka di ne ye de tiɲɛ yɛrɛ la fasa jalen don ne ye nin bɛɛ faamu nka ne bɛ fɛ k'a ɲini fɛ halisa I kɛnɛ ka kumakanw faamu ni hakili ye kosɛbɛ n y'a faamu deli k'a kɛ ayi ne ma deli k'a kɛ n y'a fɛn fɛn laɲini ko n b'a kɛ ko n bɛ hɛrɛ sɔrɔ o si de ma ɲɛ n y'a faamu I ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen ye a diyara n ye Ala k'a diya Ala ye ten nka bɛɛ n'i ka hɛrɛ don ɲɛnamaya kɔnɔ wa bɛɛ n'i garisɛgɛ don an tileba aman tile nde na e kun taara min ne kun taara yala la nde I sigi yɔrɔ kelen a mɛnna ne b'a f'i ye k'i sigi yɔrɔ kelen maa si t'i to wolodentanya la ka wolo tinna gɛlɛya la ne bɛ Ala ka nin kuma fɛn o fɛn f'i ye ne bɛ n'i yɛrɛ de n'i b'a mɛn a mɛn n'i yɛrɛ n'i t'a mɛn a mɛn n'i yɛrɛ sabula I ye muso de muso ka sanga tɛ mɛn muso ka fanga tɛ mɛn ba e yɛrɛ de ka kuma ka ca ka taa kɛ mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka bɔ k'a bɛ taa yala dɔɔni ni m'o kuma caya ka kuma ka ca kojugu I jɔnna ne ka bana na wa I jɔnna n yɛrɛ la nka n'i ye kungo o kungo sɔrɔ a la I yɛrɛ kungo de don nka mana gɛlɛya togo o togo ne jeli de ye wa ne jamu b'i kan n y'a mɛn sa o ma se nin bɛɛ la n y'a mɛn Sungalo na Tima de sera awam fana yana ko ne kana ga place ite dem seni shi kile zeki ne fe da fe da me mani ga jina ma ko ne kali na me de no sala de ko tiya da mani ai ra pa ko caman kɛ tɛ ka sɔrɔ mɔgɔninfin dan ye se de ye n'a tun ma fɛn fɛnɛ ɲɛna n dadonna ko tɛ an bɛɛ cɛ de ye an bɛɛ hadamaden de
Ni y'a danni ma muso bɛ nin juju la i nɔfɛ i b'i ɲɛsin a ma ka yira la i b'a fɛ walima i ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i k'a nɛgɛ dɔɔni dɔɔni a bɛ se ka jɛ i kɔ cogo min. Mɛnna tamasiyɛn tɛ tamasiyɛn ne ma mun yira denni na yaasa a bɛ se ka n to yen cogo min na a m'o faamuya ka tila k'a fɔ a ye da nin da o n'a ta bɛɛ a b'i n'a fɔ don o don o de bɛ k'a timinadiya e bɛ ka mun fɔ nin ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fɛn kelen min fana ka gɛlɛn ne ma o de y'o ye k'a fɔ ko n ka ɲɛsin a ma a ma nɔgɔn ne ma hali dɔɔni. I ye tiɲɛ fɔ ne kɔni bolo muso ye diya de a tɛna fara ye nka n'i ɲɛsin k'i jɔ a ma denmisɛnnin de don a k'a kɔnɔ k'i b'a fɛ nka i kan ka dɔn i bɛ taa sira min fɛ o la ni ne bilar'i la i bɛ yafa a ma bari n da donna ko tɛ ne yɛrɛ bɛ n ta kan kana ko i ka sɔrɔ n tama diyagoya fɛnɛ mɔgɔ yɛrɛ don a tiɲɛ hakɛ t'i la nka n y'i ka kuma faamuya ne bɛ siran ɲɛ ayiwa baasi tɛ Ni main kalau filenya di mana? Jenny jalan di dom sonofe sabali tadi duk blona jugo ka jugo ko jugo Orang nasi ye dia isara. Jarabi mai ni kalai filenya ni. Antle. Apa? Kaja. Dia tak tahu ni. Shilling flavor make a tiny. Kaja. Ni mau kau bila cik dolang. Ni fe yala la. Itu ko chula. Kaja. Ni bela jadi apa? Mais akad ne ikana la afo neti frère ci sebe fo i jole ni akad ne yanga siganga ikuma Teliado.
Kaja. Ne kun bɛ fɛ ko i ka bɔ an fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ka d'a kan I bɔra furu fɔlɔ la. N'i k'i bɛ filanan kɛ fo ka diya I yɛrɛ de ye fɔlɔ. Kunu ne bɔra Bafin fɛ yen. Bafin. Munai. Ne b'a dɔn I b'i maloya o de ma. Kaja. F'i k'a dɔn e kelen tɛ muso ye dugu in na wa npogotigini ka ca dugu in na fɛnɛ. N'i bi jɛ waati min o y'an kasagi kuma de ye. Diado. Jagabo. De bashi nyo famia. Sumuru ne tara. Awa kampo. Bame. Awa. Ah? Fugiaste. Awa nyame. Tima. Non. Ne y'a fɔ Zero y'a fɔ ne k'a ko k'a b'a hakili jagabɔ fɔlɔ. A y'o de fɔ. Ne b'a dɔn k'a bɛn'o fɔ. A kati ka gɛlɛn a lafaamuya man di. I bɛ min f'i ye I mun ko in laban ye de ta ye. I dalen m'o la. Tima. Sabali. Kon bashiti la. Bak feten la. Ba. Tima. Nam. Ne bi fɛ koyi. Ne yɛrɛ b'i fɛ kosɛbɛ. E bɛ ne fɛ. Yee Allah. E bɛ ne fɛ. An ka taa so. An ka taa bila ɲɔgɔn. Ayi e ka bila ni. An ka taa. An ka taa. Ayi e ka taa e ka taa. N'an ka taa sa. An ka taa ɲɔgɔn fɛ. Action! An tile Kaja. Se. Kaja. O dongo. Ne ni Modu de ɲɔgɔn bɛɛ. Modu da ne tulo. Modu b'a la k'a fɔ ne ye. K'ale b'i fɛ k'e furu tɛ de. A t'i fɛ dɛ. Jumɛn. Kolo gɛgɛgɛgɛ ka ne figiya fɔ. N'i ye n ka kuma faamu a diyara e ye. A t'i fɛ dɛ. I hakili t'u yɛrɛ la. Na figiba. Mimi iba kibo fo laban bɛ Jona. Action! Fatoumata. Ayi, Fatou. Action! Fatou. Fatou. Namba. Ba bɛ ka ne wele mun na? Ni Clara ta tɛnɛmuso wele ka na di yan. O fana ye jɔn ye? Kaja.
ka to wele wa ba ba yɛrɛ kɔni mɔgɔ tɛ se ka na k'a bɛna lafiya hali dɔɔni n'i ma mɔgɔ ci i fɛnɛ ni sabali sa a jate minɛ dɔɔni o kuma ne dɔgɔmuso dun a bɔra Fatu sabali f'i k'a dɔn ko sigire mɛ bi sinko ɲɛ wa ko bɛ sigire gosi la min ni mɔdun tɛ kelen n den sabali kɔrɔ ka bon ne tilara taa i tɛnɛmuso wele ne tilala n ka ciw la kuma min na dɛ ne bɛ taa wele dɛ hali ni tilara i sagow la taga wele dɔrɔn nin ko ye ka den wolo o cili ka tila ka kɛ maɲumatɔ ko ye Bafi. Kaja. Andle. Di sebelah kata nenek wuli. Aw. Kaja. Madu sera maudun. K'a b'a la k'i ni hakili yira ɲɔgɔn na k'i tɛ ka sɔn e dun y'an ka du lagare le a wajibiyalen do i kan i ka furu balimamuso wɛrɛ t'anw ka kabila la ni e tɛ n'i tɛna kɛ bɛlɛ y'anw bolo yan walima ɲɔsi i kan ka furu koro ni ya madwi wakati ndiano jagabo dola sisa Kaja ni nin bɛɛ lajɛlen faamu nka n t'a fɛ k'a mɛn k'i ye kumakolon fɔ Madu ma muso danbe ye furu de i y'a faamu ne ka kuma bɛɛ faamu ne taa so Ala ka tile hɛrɛ d'an ma Itu sirala ɲɛ dɔɔni mɔgɔw ka dumuni tobi barama I bɛ n'o de ta ka taa n'a ye ne tɛna taa n'a ye fɛn fili tigɛ kɔnɔ k'i tɛna taa n'o ye ne tɛna kule ka mɔgɔ wele n tɛna foyi kɛ nka I yɛrɛ kan k'a dɔn ko nin tɛ ko ɲɛnama ye baasi tɛ I ma ne ye wa ne m'i ye ne kɔni y'i ye a bɛ se ka kɛ e de ma ne ye awa ne ma kakada yala babadrebla senu nɔfɛ I b'a dɔn u man kalo kelen kɛ kalo fila kɛ kalo saba kɛ u bɛ tila san kelen kɛ mako bina zero control line zero control line
Encore, ne veux pas se faire ici. À tout qu'on l'a encore, je fais que quand Fall Marouine était là, on connaît, nous mourons massati, nous mourons balmam sur les massai, ni sigani, et beton au sang à la Hawati. Marouine tient mai, hein, Abihine, Abe Moro Bunya, wa, Abe Moro Carabo. Ma fo coco mandine mama kadine jege mine yoromina mama ko yoroi ne Corre fled barai. Awa, ne bota mi. Muso yala kela ba. Ibaro son sugu bebe daila. Kelen te bana bakato kaire. Awo. Muso yala kela ba. Jogo sugu bebe la. Al ni jogo kolonte mamina. Ube jogo kolonte ku sonne fima. Ni ma yala dabla. Leti faire. Et mene faire. Awo. Ne furuge bere. Ne koko yala mandi. No dabla le. Ngo, no kuntari sinakere no. Kana kashisa. Ne tofu. Ne be defi. Okmo, ekelemina dubu buti mbeta. Ha? Mudo ngune ni tima jole ya. Tima. Awo. O tima ne dogonni. Ni do ita tami. Ne taso. Awo, sigi ya taso. E Fatou, nafa foyi te dangadenya la. Ka ne to n ka sunura la. Ne ta kun ka jugu ne tɛ ko bɛɛ kumana ne fɛ ka sɛgɛn. Fɛn bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ ne ye. Cɛw tun bɛ bɔ dugu wɛrɛ la ka na ne nɔfɛ. Ne filɛ nin furu ma diya ne la wa kanu ma diya ne la. E bɛ k'i ta o diɲɛ min fɛ. Diɲɛ min e ladi i dun k'a dabila hɛrɛ la o daga di la. N'o tɛ e bɛ nin ɲɛ fiyɛ yan nɔ ko o ye nu ye. Ne dun ye mun ne kɛ sisan? I bɛ k'i fa minɛ cogo min na kɛ. Fala dɔ ka tɛ yen nɔ. Hali n'o b'a sɔrɔ filen de bɛ biri a da la. Ale de nana ni e ba ye. N terimuso, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ falisen na dɛ. Bu t'a la. Aw ka wagatiw n'an ka wagatiw tɛ kelen ye sisan. A bɛɛ kelen fili min ye ne sɔrɔ n t'a fɛ I k'a dɔn o fili kelen in na. N'i ye n lamɛn n'i ma sɔn ka n lamɛn I dugu b'i ɲɛ. Ne ta ye ladilikan dɔrɔn ye. N'i ka kɔrɔfɔ mɛn n'o tɛ ne yɛrɛ kɔni bolo ne ma kojugu foyi de kɛ. I ma kojugu foyi kɛ o mais I ni kojugu bɛna bɛn a to
Tima. Naam. Min fi ɲɛna i hakili t'i yɛrɛ la kana saliya dɛ i kɛlen do ka fɛɛrɛ kura jumɛn de bila sen kan sisan walima musoya fɛɛrɛ jumɛn de b'i bolo n kɛmɛ ka dɔnkili dumani dɔ de labɛn dɛ wa n ye tile filani k'o da la dɛ n ko n ben'o da yaasa a ka nisɔndiya dɔɔni ti basi i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen ye i b'a dɔn i kana maloya dɛ i b'i ɲɛ sɔgɔ a ɲɛ la k'i ka miirinan bɛɛ d'a kan ka tila ka kuma fɛ ni nɔgɔya ye o de ka di cɛw ye n y'a faamuya n y'i fo i ni ci i ka ladilikan ɲumanw na an tile sɔgɔ Tima na somɔgɔw bɛ di baasi tɛ yen nɔ wari baasi t'i la i nisɔn ka di bi dɛ ma deli k'i ye nin ɲɛda in na tan awɔ n kɔnɔko de kɛmɛ ka n la nisɔndiya ayiwa kuma dɔ bɛ n kɔnɔ k'a fɔ cɛ dɔ ye nka n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min n bɛ ka malo o dun ye cɛ jumɛn ye o bɛ bɔ min a bɛ bɔ fo yɔrɔ jan nka a t'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ sɔn ka nin fɔ a ɲɛna Tima yɛrɛ kɔni ni ne yɛrɛ kɔni don ko mɔgɔtigini dɔ diyara ne ye ne b'o fɔ ɲɛna ala tɛ gɛlɛya wa n kumasi yɛrɛ tɛ tiɲɛ awɔ e dun b'a kɛ cogo di ni ne n'a tigi kɔni ɲɛ dara ɲɔgɔn kan mɛ n tilen ka siɲɛ ma ne kɔnɔta ye mun ye foli kɔfɛ n b'o fɔ a ɲɛna baasi tɛ n y'o faamuya i bɛ mun na baara awɔ baara dɔ de la n'i bɛ jɛn di yan n b'a fɛ ka kɔnɔni dɔ kasi ka na dege o kɔnɔni dun bɛ mun fɔ a ka kasi kɔnɔ jajɔn tɛ kodɔn i n'a fɔ fama ala ne kun t'a dɔn ko min jara bɛ tan jɔn tɛ kodɔn i n'a fɔ masa ala sunkalo ne kun t'a dɔn ko min jara bɛ tan jarabi man ɲi kanu man ɲi jarabi man ɲi janɲɛmɔ kanu man ɲi i ne bɛ deli la nin kama kanu man ɲi bana min ka jugu bana bɛ yen fasan jarabi o bana bɛ kan jarabi man ɲi kanu man ɲi tiɲɛ yɛrɛ la Tima n kun t'a dɔn ko nin bɛɛ b'i la ja i bɛ se fɛn wɛrɛ la mun ni kuma fana tɛ kelen ye i dun kan ka di dɛ n y'a dɔn fasa in diyara i ye kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye kojugu wa n bɛna to ka nin lamɛn su o su n'o diyara i ye janga si ɲana ma kɛ fu ye koyi i ko di ayi n ko n'a diyara i ye n k'a diyara ne yɛrɛ ye nin taabolo ka ɲi dɛ ni taalen tɛ dɔnkilidala ye sa n'an dege dɔnkilidala ye kama sunkalo ne bɛ siran ɲini ayiwa baasi t'a la n na kun tun y'o ye k'an bɛn an la mun de lɛ ayi n tɛmɛtɔ de don cɛkɔrɔ ye tɛmɛ yafa ma n bɛ segin kɔ
Yini ni majani wala. Ya famasa. Ne madabo kama. Ngai ya fama koyo. Iwa du yuko mso bebe ne wule kana muno. Madabo edibini kama. Ni ku ya fu ewu no kati. Asorati anu. Nyene kana. Kona nya. Petunga ko ngane la doni olari. Ni kuma te digela ke, kuma be diginela. Ya famasa. Tiana ke be digela. Fuki nyeta formule ma. Petuna foi fiebli, ne paso. Iti togola bida munila. Fostele. Ini ka cɛ an ɲɔgɔn ye sera i ka dɔnkili da la n y'a da la wa a diyara ye kosɛbɛ a nisɔndiyara yɛrɛ de mun b'i la o fɔ sa ko dɔ b'i la o i ka cɛ a taara ne nɔfɛ an ka nakɔ la a taara ne kɔrɔmuso sɔrɔ yen a dimina a dun ye mun fɔ la a ma fosi fɔ a seginna a kɔ n y'a dɔn i taara yafa de la fɛ kɔnɔ awɔ ne ye yafa de la fɛ nka a ma yafa ten dɛ n bɛna min kɛ su in na n bɛ taa fɛ yen baro la n bɛna yafa de la fɛ k'a deli kosɛbɛ n b'a dɔn a bɛ sɔn n sigalen t'o la fiyewu sabula mɔgɔ lafaamuyalen don ani ne ta in tɛ kelen ye fiyewu k'a f'i ɲɛna i ka dɔnkilidala kura ye dɔnkili kura labɛnni daminɛ o tɛ baasi ye anu la buwa Mba. Karbasite. Ani ce. Mba. Ani bara. Mba. Aba. Ho. Ne re nye. Awo na koromuso. U bɛ kɛlɛba de la. Mun de la? Zedu kɛ. Ka sababu kɛ Zedu ko ye. Zedu de ko k'a bɛ awo koromuso fɔ. Fɛ. O de kɛra kɛlɛba ye. O ye ɲɔgɔn ci ye cili min dɔ dɛ. U y'o de da ɲɔgɔn kan. Ka ɲɔgɔn ci a gɛlɛyara dɛ. Han? A gɛlɛyara yɛrɛ de. Mun kɛlen bɛ de la sa? U kɔni kɛlɛla a gɛlɛyara yɛrɛ de. U kɛlɛla dɛ. U ye kɛlɛba de kɛ. N y'a faamu. Hɔ. Awa. Awa. a dun kɛra cogo di yaro sisan i ni Zayidu tɛ ka bɛn jɔn y'aw fɛ yen hali kun a fɔra n ye k'e ni Zayidu bɛ kɛlɛ la tiɲɛ tɛ wa awɔ ne yɛrɛ de y'a mɛn k'a fɔ k'i kɔrɔmuso ni Zayidu bɛ ɲɔgɔn fɛ ko wa ko kɔnɔko bɛ na bɔ a la koyi jɔn nin fɛ yen ne ka kibaruya ta yɔrɔ ka ɲi dɛ jɔn y'a fɛ e k'a tigi fɔ ne ye n ko n ka kibaruya ta yɔrɔ de ka ɲi awa dɛ e ɲɔgɔnna muso ɲuman bɛ maa min bolo cɛ dɔw bɛ dimi don maa la koyi i b'a dɔn nin ye maa langoloya da ye ka tila ka taa balimamaw yɛrɛ kanu nin ye kojuguba de wa nin ye kumasuliba de ye Zayidu fɛ ne y'o fɔ a ye n ko Zayidu wa
ati do dala watna yini ka do dala ma be balma fla kanu ha yere ki miri koy ko I korka de ne koy nga kibaru ta yoro bela jele kay bi hakli to yere la mina folo ko yere ko awa ni mako be kibaru ya feo fena I korodi I kanya koy ba be dai teke awo Nebe don koy. Nebe don. Ya ko ni nega miri no. Food. Show tinani mana mi fo ba manye kurukola do makala jede afo furuge ba do mi me furula ne ya ira ka fo furu mandi ne gersege majala o kora ba ira mandi de show sofe oche ube se dabara ba kan fo doronila ne ko maru era dun ko ni beo marula bodo ne na folo sumo fu na Zero. Ni mungkin kali. Ni juta lah. Ya sama lah kamu. Awa. Siwere fuite ni foka ya paima. Ni nama ko metaro tenene. Uma foro temulu. Ni jigi mo ko kilimi ngani nama ko no yedi. Nke ko tan flagi nyedai. Abi timina jare dia ngamu ko ya kon nanu. Abi farfuni dia ka sira jele irana. Nka ngamu ko amne chukuni. Aramadini ngadu sukasi. Abi na fotasma imenedi. Ni makala kala kura kala sanga na wati itasoro duskasi mebani mani ni yara fene fega ya famu meledu dima ku letena iga dimi fui marando skuna ka megan sanga sorobli ko ni dito ita ya famu ibado ni mo batan kuma na nefe ni ema kuma nefe o yudi wa ni mogo batan yelela ne fe ni ema yele ne fe o yefudi ni bidele dite mene ko fe teni discuss to yalla awa ni muso ni mambadi muso chama me ala deleta ni la utasoro alni fendara sanga na kawati kan ni sonja kita lain o ere di behera weli nyamare do sokono nyambala wu ni ka taranta na Sumalo nam mi fogi wali nyimata sabla biye muke a jara en kosowe tima Siendo
ali ni kanu ɲɔgɔn ma deli ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ sa i ye ne balimamuso de wa i ye ne dɔgɔmuso de fɛn fɛn de bɛ yen ko ne bɛ se k'o k'i ye ne b'o k'i ye kuma dɔw la an hakilinaw bɛ kɛ kelen ye nka waati dɔw la an bɛ to ka fɔ ɲɔgɔn kɔ Mari ye mɔgɔ lafaamuyalen ye o de kama sanga na waati ne ka cɛ mɔgɔw ta kan ci n'o faamuya k'an bɔ su la Janyaba ebita kaneto wa kaneto kelen na mirila sungalo ebita kaneto wa kaneto kelen na hamila Janyaba kanata kaneto sungalo miri fede kanata kaneto kadinye cɛrɛ la ni jara ni ni fana jara ka tɛmɛ ale tilega in na ta ka su yɛrɛ d'a ma n kɔrɔ n b'a fɛ I k'i kuloma jɔ I ka lamɛn dogo ni dogo o laban ye kɛnɛ kan ta de ne dun ni bɛ kamalen min fɛ wa n'ale tɛ ne t'a dɔn n bɛna kɛ min ye e dun ye ne balima de e ye ne sinji de bamananw b'a fɔ ko mɔgɔ bɛ kɔrɔya ni mansa fila ye wa k'i tɛ kɔrɔya ni kɔrɔ ye ne b'a fɛ I ka dɛmɛ n kan walasa ne ni kamalen min bɛ se ka to ɲɔgɔn bolo kana gɛlɛya fosi don ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ sabula ne ni b'a fɛ kuma bɛɛ Kaja. Ntlala. Awo. Ba. Ebe na folo. Benani. Awa. Ebe na so folo. Nyame. Sumalo. Mam. Ye bara min kɛ kun a diyara ne ye kojugu ne nisɔndiyaraba ye Iyi. O dun ye baara jumɛn kunu ne ye ɲɔgɔn ye de ayi I ni ne ma ɲɔgɔn ye I y'a kɛ Tima de I ye ɲɛ min yira Tima la kunu a nisɔndiyara a ma se ka sigi a n'o nisɔndiya de sera ne ma ye I m'a ye n'a kun ye dali masaja a b'an bɛɛ mɔgɔkɔrɔbalama la nka a m'o kɛ a ye den fitinin na kumaya fo ka se kamalenkɔrɔya ma I m'a ye ko bɛɛ lajɛlen ye dɔɔni dɔɔni o ye tiɲɛ I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ Tima yɛrɛ ye mɔgɔ min ye a timina ka di kosɛbɛ o timinaja o de tɛ musow caman na sisan maa si kelen de t'a fɛ a ka bila I da la n yɛrɛ bɛ Tima fo ka d'a ka timinaja kan I b'a dɔn tuma dɔ la ko dɔw daminɛ man di la nka a laban I bɛ taa sɔrɔ o de ta bɛ kɛ diya da ye ayi e de bɛ fo ka d'a kan e bɛ k'i ɲɛ ɲuman jira a kɔrɔ ayiwa n ye nin faamuya n bɛna fɔlɔ baara tɔ ka ca
Musa, nindu ita to mi. Neta te dore ki ladi ko koy. Ne yɛrɛ ɲɛ de y'a ye zanbilen ba fila de tun b'a bolo k'a bɛna taa aw saraka. Jɔnni saraka? O tuma n'an dɔrɔn ni mɔgɔ ye dugu in kɔnɔ yan? Ayi, aw dɔrɔn kɔni tɛ mɔgɔ ye yan. Nka n'i ko an ka tiɲɛ fɔ tɛgɛ wusu tɛ fila ye dugu in kɔnɔ yan. Ko tɛgɛ wusu wa? N b'a dɔn n'i bɔra bi ta in na i tɛna taa kuma wɛrɛ lakali. I kɔni bɛ baga ne ma de. Sani i ka fiɲɛ bɔgɔ k'a y'i ka ɲɔ bɔ i kan k'i miiri de ko don dɔ k'a delila k'i ka tasuma ɲaga. Ne ta tɛ dɔwɛrɛ ye k'i ladi koyi i ka se k'i ta n'i bila dɔ ko in na. I y'a faamu wa? N y'a mɛn nka n b'a dɔn fɛn min b'i kɔ ne hakili la i kan ka jɔrɔ n'o de ye. Funɛ. Nse somɔgɔw. Kari baasi t'i la. Baasi foyi t'u la. E yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a kalama dugu in na ko ne ka ko man ca. Nka ni ma da ne bɛna se ka ne faamuya n bɛna Buba ci ma o b'a ɲɛ f'i ye. Awɔ n y'a mɛn. I y'a faamu wa? Awɔ n y'a mɛn sa Siriki. Tima. Non. Sakoya dabla. Chula sungalo nɔfɛ. Fitini. Ceko juguyata. Mɔgɔ ɲɛnɛma ye. Hakili la ne bɛ furu n ka cɛ in ma. Ko man di ne ye. O ko kɛ jugu dɔ bɛɛ ye hakili to yɛrɛ la. Baasi t'an kɔrɔmuso n'i ka kuma faamuya n tɛna a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ bilen ne bɛ taa.
E Fatou. Namba. E dun ye mun de kɛ tan? Fɛnɛ mun ye tuguni ba? K'i ka taa ji sigi ɲɛgɛn na. I wolofa. I bi taa ji kalaya ka sigi o ɲɛ. Sabali. Ni y'a fɔra in tori ma k'a bagayogo, o y'a bugu yɔrɔ ye dɛ. Sabali. Ne bɛ min f'i ye sabali. Basi foyi tɛ yen. Ne kun y'a ŋaniya ko n bɛna taa tɔgɔ la ka n'i sama jinɛ na. E ko ne ni ka fɛn bɛ dɔgɔ in na de. Sunkalo i t'a fɛ k'a fɔ ne ye wari ɲini fɛn de t'o ye. Tima, i b'a dɔn e bɛ ka jigiyaba de ta k'o da i yɛrɛ kan. Tuma o tuma e mana ɲumanya kɛ de ye, ni ne y'o ɲuman dɔn e ye, i b'o bila ka taa kɔrɔya la. An ka maakɔrɔw dun b'a fɔ ko fitiriwale ko sɔn tɛ dɔwɛrɛ ye fini jɛ kɔ. Sunkalo ne m'o si fɔ ne ko de ko n bɛna taa nɔgɔ la n'a sɔrɔ ni n bɛ se ka nin sama fɛn dɔ la. A ka ɲi. Sunkalo. A ka ɲi kosɛbɛ. Buwa, i wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye. Awɔ. K'a f'i ɲɛna funɛ de ka di ne ye. Ne b'a fɛ ka funɛ de furu. I b'a fɔ funɛ ye ale de ka di ne ye. Wa ne tɛ mɔgɔ si fɛ n'ale tɛ. I b'a fɔ a ye ko ni ko n bɛ fɛ k'a furu. Ayiwa n y'a faamu. I b'a fɔ a ye dɛ. Awɔ sa n y'a mɛn, n y'i ka kuma mɛn. Ni mama kikara ye yɔrɔ min muso kikara de yɔrɔ la muso jugu sagoya la sunkalo nɔfɛ ka dada ye. E m'a faamu. An ma taa ɲɛbɔ mɔgɔ fɛ ko sanu b'a bolo, an ma taa ɲɛbɔ mɔgɔ fɛ ko wari b'a bolo. I b'a dɔn ɲɛnamaya in ye dusukuntigiw de ta ye. I ka kɛ mɔgɔ fɛ, mɔgɔ min b'i fɛ a b'i to i danbe la. O ka di ka tɛmɛ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ kan. Tada la. O ye tiɲɛ ye, cɛ ninnu man ɲi nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ko muso ninnu fana man ɲi. Sadi bɛ bɔ fiɲɛ k'i yɛlɛ so ye. Maru ni kile. Ba ni ce. Aba. Ba. Somɔgɔw don. Baasi foyi tɛ. Kɔri baasi tɛ. Ba. Aba. Maru. Naamu. E bɛ ka taa ni muso ye sira min fɛ.
ibaro ka fo muso ti ta usira fe o e be chuchuchu la muso min no fe o ba yere ke ko mi kemandai ka soro che kadai awa ko muso o ni saidu de be nyo fo kono ko bi nyini nga wala buba nene me miri alala ne be da ko na be fajilla chogodi eti malaki nya jona nyena kene nyo amana mana ka fonen tiɲɛ de ka kunna ngo ni ye tiɲɛ fo bi ma ye dɔrɔn a bɛ sin ka funteni ten ni ne ye nkalon tigɛ nafa jumɛn de b'o la fura min bɛ nin ko in na i k'i jija i ni Sayidu ni ye ka se ka kɛ naani i ka kuma a fɛ o tɛ baasi ye n y'a mɛn ne bɛna fɔlɔ baasi tɛ n'o tɛ a ta yɔrɔ ka ɲi a ta yɔrɔ jɛ bɛ Kaja ni mi den danga den kar abala kachi komi abado ne ti se ka bugo ne ti se ka bola no fe o de be ka blala na dun chena a chena mbere sabula anga kabila jamu ba nya famya na kana nyina ko ko nga bashi jalan bani ya awa yara bi Mongola na bo to wala no ka di ngon adu to di ngon ya famia kaja na la sona monana na mapa ala kile no ala ka balma ya mina ani sɔgɔma fude nse somɔgɔw bɛ di se ko baasi tɛ la hali tɛ sigiyɔrɔ di yan sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ ne kun hakili k'i tɛna sigi de alhamdulillah a dun kɛra cogo di ko fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalama ye o ye fɔlenkɔrɔ jumɛn ye siriki tun b'a kun kɔri ye de awɔ a tun y'a fɔ ne k'a b'i ci ma o de ye n se kun y'i ma yan
akuma ko a b'i fɛ wa a bɛ fɛ k'i furu de an bɛɛ lajɛlen b'a kalama dugu in kɔnɔ yan furu ma diya i la wa kanu ma diya i la a yɛrɛ tun b'an bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a fɔ ko maa wɛrɛ de bɛna bɔ dugu wɛrɛ ka n'i furu yan nka ni ala y'a kɛ maa sɔrɔla dugu in kɔnɔ yan ka bɔ i nɔfɛ n b'a dɔn o ko kɔni tɛna gɛlɛya janni an ka taa yɔrɔ jan i kɔni b'a kalama k'a fɔ ko Siriki tulo kɔni man ɲi o ye tiɲɛ ye kɛ mun kelen bɛɛ de la a bɛ mɔgɔw ka banaw ta ka baara kɛ n'o ye f'u tɛna se k'u diyaɲɛ kow sɔrɔ a bɛ mɛnni kɛ koyi nka kumacogo de b'a la Buba n y'i ka kuma mɛn nka n bɛ miiri bari miiri de ka wusa ne m'a fɔ i t'i miiri nka ne ka kuma in a jɛlen don n bɛ sira ɲini fɔlɔ awɔ Maru kana da ka kuma la dɛ a tɛ tiɲɛ fɔ John Buba ne yɛrɛ ɲɛ ni Buba ye sisan a bɛ ka kuma in f'i ye kana da la dɛ ni ye tatɔ ye min kulonkɛ la ne ko n'i bɛ muso fɛ n'a b'i fɛ e b'a dɔn na cogo di ne t'o fɛ o ne b'o de kɛ ka muso sɔrɔ ni n'o fɛ dɔrɔn ne yɛrɛ tɛ muso sɔrɔ n tɛ sabali sa m'i deli e k'o fɔ ne sa n tɛ o don wa n t'a fɔ a ka ɲi sa na e k'a fɔ ne sa n tɛ i ka foyi yɛrɛ fɔ ni n'o fɛ sisan nɔ ne yɛrɛ bɛ muso sɔrɔ cogo di a ka ɲi n y'a faamu i bana k'a fɔ ne ye n y'a faamu e ka taa dabla Tene como? Que me tanto de Nya metene. Niga kuma beme.
Buba, ni ma nafigi adabla. Ibi kundo bocha chine na fu. Ne nafigi yaw. Nafigi. Ni dugu mɔgɔw bɛ ka siran k'a f'i ye ne b'a f'i ye bien n kun tɛ ci wa n da tɛ fara mankan o mankan bɛ dugu in kɔnɔ a bɛɛ e de nɔ ye. N'i ma sabali n b'i ku kari. I bagala ne ku ma ne da de y'a fɔ wa kɛlɛ b'i kun ka ŋana ala tɛmɛ. Ni ne ye lamɛn kɛ walayi e bɛ fisaya ni ne ye. Nafigi, buba nafigi, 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 nafigi, buba nafigi. Awa. Buba bɔra ka kuma dɔ fɔ ne ɲɛna. Yani ka kɛlɛ k'a ko la, n bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn. O de ye jumɛn? Ko Kaja ni Seydou k'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ. N bɛ min f'i ye I kana to abada Kaja kulo ka don nin na kɔntɛ a bɛ kɛ gɛlɛyaba de ye aw ni ɲɔgɔn cɛ ni kuma ɲɔgɔn manamana kan. I ni cɛkaw hakilinaw na n'o tɛ ne tun bɛ fɛ ka ko min ta nin ko la a tun tɛna nɔgɔya cogo si la. Ne yɛrɛ ye kuma in mɛn o nka ne ma kala kara kan ni Buba tɛ a ye o ye a ta yɔrɔ ka ɲi a ta yɔrɔ ka ɲi. O tɛ baasi ye I kɔrɔmuso bɛ yan. Awɔ a bɛ so. N bɛ fɛ ka taa fɛ ne ka taa baro kan. Awɔ n y'a mɛn. Awɔ. K'an bɛn. Awɔ. Tima. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔya b'i la wa I bɛ wale ɲuman dɔn. Sunkalo ka yɛlɛ na. Ayi o tɛ kunu ne ye nisɔndiya mun ta k'e sɛgɛrɛ bi aw y'o kuma fɔ ne ɲɛna o dun ye tamasiyɛn mun ye n'i y'o ye mɔgɔ o mɔgɔ la kɔrɔ yɛrɛ ko mɔgɔya yɛrɛ yɛrɛ de b'a la wa a bɛ wale ɲuman dɔn. Ɲumanya ma dɔgɔ hali ni mɔgɔ min tɛmɛn'i k'i fɔ a ye ɲumanya de kɛ. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ nka bɛɛ lajɛlen t'o dɔn. Ni wulada sumalenni na I bɛ ka taa min? N bɛ ka na n ka namasaforo de lajɛ. Ayiwa basi tɛ hali ni ma fɔ n ye n yɛrɛ b'i dɛmɛ an ta. Tima n ma deli ka ba I ka fosi ma nka ne yɛrɛ de bɛ n'i deli bi ta in a to yen ne yɛrɛ kelen bɛ taa kɛ. Nin waati in na namasafara a ŋɔɲɛ ka bon kosɛbɛ. A tun ka di ne yɛrɛ de ye k'i dɛmɛ o. Awa I k'i terimuso wele. Sini? Mun f'i ɲɛna ne bɛ se fɛn min na o de ye kuntigi ye. N ka jugu ma ni fɛn bɛɛ. I donn'o fɛnɛ la. Ne ye nin sɔrɔ sa ne bɛ nin kɛ turu 3 de. Ayi e k'i sabali an ka nin digi ɲini siɲɛ wɛrɛ I b'o digi. Nin kɛ ka gɛlɛn turu 3 ye wa? Muso yɛrɛ kun tɛ kɛ turu 3 ye. Ni ɲininkali 4 kɛ. Ayi e ka nin kɛ ye sa. Waati tɛ. E b'a dɔn dɛ ne yɛrɛ tun bɛ ɲini ka dimi I kɔrɔ
Nga ne y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ dɛ. Ka dumuni kɔrɔ mun na? Kunun dɛ Buba de y'a fɔ ne ye k'e ni ne kɔrɔmuso bɛ ɲɔgɔn fɛ ko fo kɔnɔko bɔr'o la. Nga ne y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ ne tɛ dɔrɔn. Awa ni ye hakilima yɛrɛ kɛ kuma ye ko nin bɛ don hakilima kunkolo fɛ. A yɛrɛ tɛ sa ɲɛ t'a natɔ la. E ka ne kɔnɔ. Awa. Eh, kelen bɛ yan wa? Awɔ. Bari baasi t'i la? Baasi tɛ yen. Aba. Somɔgɔw don. Aba. Awa. M'a f'i ye k'a fɔ i kɔrɔmuso kɔnɔma don. Wa kala de bɛ k'a turu a kuma kan sisan. Awɔ. N ko fo ka mankanba de wuli a ko la. Awɔ. Madu yɛrɛ dimilen don. Wa ani Zayidu de bɛ ɲɔgɔn na. Ko n'a ni Zayidu ye ɲɔgɔn ye k'a bɛ kɛ mankanba de. Awɔ. Ne y'a deli k'a deli o bɛna taa ma sɔn. Nka n'i bɛ kibaruya in fɔ maa ye kana fɔ ko ne de y'a f'i ye dɛ. I y'a faamu? N'o tɛ a taayɔrɔw ka ɲi. Awɔ taayɔrɔw ka ɲi. N bɛna kɔda la fɔlɔ. N b'a. Yibali fo da Kire ya bɛn sa. Tima. Nin dun ye bɔtɔ la ye. Ne ka bɔ Awa nin fɛ. Baasi t'i la wa? Ayi baasi tɛ n na. Tima. Mɔgɔ ɲuman sɛgɛlen. E ma ye wa? Ne yɛrɛ lafiyalen tɛ o. Mɔgɔ ɲuman bɛ fɛ bɛɛ ka k'a ɲɔgɔnna de. O fana ye tiɲɛ. Ok. N bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ye. O ye kuma jumɛn ye? Tima. Bom sɔgɔla fɛ. I ma bɔ a la. A dun yɛrɛ cogo di? Tima nin to yen sa. I b'a dɔn wa? Ala tɛ baga maa si ma k'i bana ten. Ni ŋaniya. Tiɲɛ tɛ. A tɛ tiɲɛ ne fɔ. Sabali a t'o ka kuma kɛ. Tima a ka ɲi. Don wɛrɛ n b'a f'i ye. Awɔ. N'an figi Buba n'an figi Buba n'an figi. E ma bɛ ji kala a dilan an fɔ. An ka taa ya ji kala. Denmisɛnninw an ka su baro bɛ min kan ɲɛnamaya kɔnɔna na mɔgɔ kan k'i janto fɛn jumɛn de la n'i y'a kɛ n'i bɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye bingani aw ye tiɲɛ fɔ ni maa o maa ne de ye nin k'i kɛwale i ka da la k'a fɔ k'i tɛna danaya sɔrɔ ka bɔ mɔgɔ sɛbɛw yɔrɔ abada bi
mina ziri min daw ye o ye tufani ale ni sama ka ziri de don dɔ la kɛra tufani siranna a siranna mun ye a siranna duniyatigɛ in ye ale ye kɔnɔ se foyi t'ale ye fo ka yaala k'a da balo ye a wulila ka se sama ma a ko sama bi n b'a fɛ ka na n kalifa don i la denmisɛnninw a y'a hakili to a la kalifa ye fɛnba de ɲɛnamaya kɔnɔna na ni maa o maa y'a kalifa aw la aw kana kɛ sababu ye ka kalifa ninnu tiɲɛ kalifa ka gɛlɛn kalifa ta yɔrɔ ka girin tufani kɛlen ka nin kuma in fɔ kuma in ye sama sewa kosɛbɛ sama ko k'awo k'ale ye kalifa in minɛ a bɛ ka digi e la o tɛ baasi ye yan ka ɲi a y'a faamu wagati bɛɛ an mago bɛ se ɲɔgɔn ka dɛmɛ ma sama a ko tufani ma k'ale ye kalifa minɛ nka aw kana ɲinɛ k'a fɔ ko sama ɲinɛna k'i kalifa don tufani na ɲinɛ tɛ dɛ yɛrɛ bonya aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ aw kana aw yɛrɛ bonya maa o maa y'a yɛrɛ kɔrɔta o tigi ma laban fo dali masa k'o tigi lajigin yɛrɛ bonya man ɲi aw ni ne dali masa ka ne n'aw kisi yɛrɛ bonya ma sama a bonya n'a yɛrɛ bolo bari a jɔnna tufani na kabako ye jumɛn ye don dɔ kɛra donzokɛw olu wulila labɛn na tufani faga labɛn wa ayi sama faga labɛn olu nana o ɲɔgɔn ye kɛ yiri min jukɔrɔ tufani balo ɲinitɔ tun fɛnɛ sigilen nin b'o yiri in sanfɛ a ye donso ninnu ka ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ lajɛlen mɛn nka a y'i poro a yɛrɛ kɔnɔ bari n ta bɛ n kɔnɔ ale ni maa si den kelen de tɛ fila ye u ye sama in nɔ bɔ k'a nɔ bɔ fo u nana ku sama in na a y'a sɔrɔ a y'i gɛrɛ jida la a bɛ fɛ ka ji min u ye mugukanya fɔlɔ kɛ sama la u ma sama dɛsɛ ka tila ka mugukanya filanan k'a la nka u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko sama in k'a tɛna bin nin cogoya in na u taara so k'a to yen u taara dɔrɔn tufani nan'i sigi sama in kɔrɔ a ko n kɔrɔ sama muso ninnu wulili ko wagati min u y'a labɛnw kɛ ne tun b'a yiri sanfɛ a ko mun na i ma n'a fɔ n ye a ko ne bɛna f'e ye cogo di ne ye n kalifa don e la e ma sɔn k'i kalifa don ne la i bonya n'i yɛrɛ bolo o don sama dara la k'a fɔ ko dantanfɛn o dantanfɛn k'a bɛɛ lajɛlen n'a jɔyɔrɔ bɛ bunahadamadenya la aw ye nin ziiri in faamu wa aw kana jɔ maa si den kelen na i bɛ jɔ yiri min na kuma dɔw la i sirifu bɛ bɔ o de la an ka hinɛ ɲɔgɔn na ɲɛnamaya de ye hinɛ wa ɲɛnamaya o de ye ɲɔgɔn bɛrɛbɛrɛ aw denmisɛnninw anw de ye sini maakɔrɔbaw ye maa si kelen denmisɛnnin kunkolo tɛ tigɛ ka mɔgɔkɔrɔba kunkolo sigi kan da la wa a ka da la ko denmisɛnniya in yɛrɛ fɛnɛ ko a bilasira ko juguya a bɛ se ka k'i ka sini maakɔrɔbaya tiɲɛ sababu ye a y'o faamu wa an ka su na ziiri bila yan walima an ka dɔ wɛrɛ da de a y'o faamu wa n bɛna ziiri filanan min d'aw ye o ziiri jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnnin i kan k'i hakili to i masa la a mana gɛlɛya ɲɛ o ɲɛ ma i ka da la k'ale de kɛra i ka duniyatigɛ sababu ye don dɔ kɛra cɛkɔrɔba dɔ nana bana bana in juguyara ka juguya a b'a kɛ cogo di dali masa ma denkɛ nɔgɔya ye wa aw de ye bangemusow ye don n'a nataw la a bɛna kɛ wolokɛlaw ye n'ala ye den cɛman ni den musoman fɛn fɛn kalifa aw la a y'a bolo don a bɛɛ kɔrɔ aw bangedenw de don den cɛman man fisa ni den musoman ye wa den musomanin yɛrɛ fɛnɛ o n'a ka dawulaw don cɛkɔrɔba a y'a denmuso wele a ko n den ne ka bana gɛlɛyara bana in gɛlɛya tɛ dɔ wɛrɛ ye a yirala n na k'a fɔ k'a fura tɛ sɔrɔ yan ko fɔ an dafɛ dugu wɛrɛ la n den dun ye muso ye n ma jɔ i ka musoya la dɛ nka n den t'a fɛ fɛn de k'e sɔrɔ
o kelen denmuso ko a fa ma a ko baba hali ne ni bɛ to a la ne bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka na ne ka bana fura ye bari mɔgɔ si kana ɲaga fɛnba fufu nɔ la fɛn min kɛra fufu sababu ye i kan ka ɲaga o de la denmuso y'a fa ka marifa ta ka tila k'a fa ka banfula ta a ma daw ma koyi a tilara ka fa ka sokɛ fɛnɛ minɛ a ye mun kɛ a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'i ɲɛsin dugu in ma a sera dugu in na masakɛ n'a kankɔrɔsigiw y'a bisimila kankɔrɔsigi ko ko nin ye muso ye koyi masakɛ ko a ma ko nin bɛ kɛ muso ye cogo di o la an k'an kɔlɔsi an kɛrɛfɛ mɔgɔw la maa si jugu tɛ bɔ yɔrɔ jan ka na i kɛlɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ i senkɔrɔlan na n'i kɛra dutigi ye i kɔlɔsi ka dudenw na n'i kɛra maa ɲɛmaa ye i kɔlɔsi kɔmɔgɔw la yɔrɔ jan mɔgɔ si jama gɛlɛn mɔgɔ la kankɔrɔsigi y'i kanto a ko nin ye muso ye masakɛ ko a ma ko kunkolo wuli bɛ fɛ k'i sɔrɔ ko kamalenkɔrɔ jɔlen filɛ a n'a ka banfula a n'a ka marifa a ko baasi tɛ an bɛna a lajɛ ni muso don ni cɛ don a bɛna dɔn sini n bɛ n yɛlɛma ka kɛ suruku ye denmisɛnninw aw bɛ suruku dɔn wa a b'a fɔ ko awɔ a y'a mɛn ni n ko k'a bɛ suruku dɔn a b'a fɔ ko awɔ denmisɛnninw aw bɛ suruku dɔn wa suruku ale man ɲi dɛ kankɔrɔsigi y'i yɛlɛma ka kɛ suruku ye fajiri cafuluka muluka i bɛ adamaden natɔ ye dibi la nka i t'a cɛya n'a musoya dɔn n'a ma gɛrɛ i la ka taa kɔlɔnda la a ye kulekan fila kɛ o yɔrɔ bɛɛ masakɛ y'i kanto a ma ko suruku dunan dɔ de bɛ to ka ne ka dugumɔgɔw jatigɛ ko dunankɛ k'i ti ɲa ma wa muso de don ale yɛrɛ ma deli ka nin ko in ye a bɛna kɛ cogo di a kana ɲinɛ bagan minnu b'aw bolo a ye hinɛ baganw na da t'u fɛ o bɛ adamaden dɛmɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ kosɛbɛ a ye bin ta a taara d'a ka sokɛ ma sokɛ ko a ma k'i kana jɔrɔ koyi marifa min filɛ i bolo i b'a da i numanfɛn sin kan i b'a jɔ suruku in na n'o kɛra a ye dalilu fɛn fɛn kɛ a dalilu in bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ a ko k'a ye kuma in mɛn o la a fɔra cogo min a y'a kɛ ten koyi dugu jɛra masakɛ ko n y'a f'i ye ko k'ale bi kuma tila an ka kɛtaw la ala kana an jugu foyi se an na masakɛ ko a ma ko fɛɛrɛ wɛrɛ b'i bolo wa a ko awɔ o fɛɛrɛ filanan ye jumɛn ye ko sini k'i b'a fɔ a ɲɛna ko an ka minba bɛ yen k'an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'an min k'an fa u taara minkɛyɔrɔ la mun nana kɛ yanni muso ka taa a taara bin d'a ka sokɛ ma sokɛ y'i kanto a ma k'i bɛ ne kusi minɛ k'a lajɛ kusi min ka jan ni kusi in bɛɛ lajɛlen ye i b'o bila i ka minkɛ file kɔnɔ n'o kɛra n'i ye gulɔ o gulɔ min a bɛɛ lajɛlen na jɛ ka taa cɛw kɔnɔ a fɔra ye cogo min a y'a kɛ ten nka aw kana ɲinɛ ko fɛn min bɛ ka nin fɛn bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ma barika denmisɛnninw a ye barika ɲini a y'aw masaw barika ɲini a ye masa filanw barika ɲini a ye dunanw barika ɲini a ye dugulenw barika ɲini barika bɛ maa o maa la ka tɛmɛ i kan i kana a tigi kɛlɛ o barika a filɛ a ɲini wagati de la a y'a mɛn a nana a ye kusi in bila a ka gulɔfilen cɛ la a kɛra sababu ye n'a ye gulɔ o gulɔ min o bɛɛ lajɛlen bɛ taa tɔw kɔnɔ bɛɛ lajɛlen sura nka muso in ma su ala ma sɔn k'a ka lebu bɔrɔtɔ masakɛ ko a ma k'ale bi ko fɛɛrɛ wɛrɛ b'i bolo wa a ko awɔ fɛɛrɛ sabanan a ko k'an bɛɛ bɛ jɛ ka taa an ka sow ko sini sokow bannen kɔfɛ k'an yɛrɛ b'an ko e kɔni b'a dɔn ni muso kɔni y'a ka guloki bɔ a na dɔn ko muso don nka muso in a kamana gana a taara bin de a ka sokɛ ma tuguni sunɔgɔ bɛ la a taara bin de a ka sokɛ ma sokɛ ko a ma ko nin tɛ jɔrɔ kun bɔ ko sini b'i gɛlɛya i bɛ juru fitinin dɔ siri ne sen na i kana juru in kolo gɛlɛya dɛ a y'o kɛ soko bɛ ban wagati min a ka so murutira ka don sow cɛ la koliko bɔra a ma barika n'i ye dali masa deli k'a k'i sɔn den na n'i da ma teliya k'a fɔ cɛ dɔrɔn a b'a kɛ muso ye aw musow aw kana ɲinɛ barika bɛ aw de la
n'i y'a mɛn jamana ɲɛmɔgɔ muso de b'a bange n'i y'a mɛn du duman muso de y'a lazuru ye wa n'i y'a mɛn ko kabako k'a kɛra dugukolo kan an balakaw de y'a ju tigɛ o la a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fa ka fura ɲini ka na n'a ye a nalen a ye fura di fa ma fa kɛnɛyara nka fa bɛna a dɔn cogo jumɛn na k'ale denmuso hakili ka di a y'a ni denmuso in to dun na a ko n den fɛn jumɛn de ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan denmuso ko a ma ko n b'i jaabi fa fɛnɛ ma kuma kɛ bilen denmuso yɛrɛ ma fa jaabi bilen fo san 7 tɛmɛna kuma caman fɔra kuma in kɔfɛ nka fa y'i balila k'i sigilen to dɔrɔn ko n den dun ma n jaabi a ko n fa welewele ko welewele de ka di ka tɛmɛ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan bari ale ka magan wa dun ka di denmisɛnw an bɛ su in na baro bila yan ni dali masa ye sigida wɛrɛ yira n na n bɛna tariku dumanw caman bɔ aw ye walasa a yɛrɛ ka bunahadamadenya faamu k'a sigikanw faamu a y'a mɛn k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ye sigilanw ta yɔrɔ min a bɛ sigilanw bila yen an bɛ taa an da ni dugu jɛra an ka baara fɔlɔ ye jumɛn ye k'an masaw fo k'an kɔrɔkɛw fo ka maa o maa b'an ɲɛfɛ k'olu bɛɛ lajɛlen fo wa n'u y'an bila min na an k'o kɛ a y'a mɛn an bɛ jɛ k'a fɔ ko ka su yɛrɛ d'an ma bɛɛ ka wuli n'i ka sigilanw ye. Zayiru i b'a kalama k'a fɔ ko awa t'i fɛ o a bɛ k'i nɛgɛn de e y'o fɔ cogo di o tuma e m'a kɛ cogoya ye o Galo i kɔrɔ de ye ne ye nka Zayidu i bɛna nin ko in sara dugutigi bulon la ni sarako ɲuman ye Buba i da don ko la ko minnu b'a bɔ i tulo bɛ ne na Alula Funɛ nse somɔgɔ siri sigara bɛ n bɛ kurun ta ka na Funɛ n nana baro la bi koyi awɔ ɲaami Buba ye ci f'i ye e ka di ne ye wa i ka di ne ye furu sira de fɛ n b'a fɛ i ka tugu n ka kɛta bɛɛ lajɛlen la ka kɛ n jigi ye Funɛ ko o ko a n'a waati de don wa n'a kɛyɔrɔ de don fɛn ka di ka mɔgɔya bɔ adamaden ka kɛ ɲɔgɔn jigi ye fo man di k'o bɔ mɔgɔya la muso ka ca dugu in na dugu in falen don muso la ne ko me de fɛ bari adamaden bɛɛ ni kanuba de don fɛn bɛɛ bɛ fɔ adamaden kɔfɛ fo i dabɔ n ka kuma na o bɛ k'i yɛrɛ de ɲɛna mɛn da o ye mɛn digila ye e de ka di ne ye o bɛ e de fɛ awɔ ɲaamɛ Siriki i m'a mɛn ɲaamɛ sa Siriki n'i m'a mɛn Buba bɛ yen ni n'o ci i ma a bɛna a ɲɛ f'i ye awɔ ɲaamɛ Siriki ɲaamɛ sa o tɛ baasi ye ne bɛna Mummy. Ha? E b'a mun kɛ yan? Foyi. Ha? Foyi. E bɛ ka taa yɛlɛ ko foyi? Yabɔ. Ça va ma?
Kana bugo sa. Yagla ka bimu ya. Eta ro ko bana baga ko nyanga kiskina unde ya. Awa. Akanga to ka akitulari. Kimi kita su. Atelia. Awa. Awa kan pasu. Ni nina. Aka kulo da ka du kuma. Kala ta kala ma. Kan ye mere. Kan to e Idan ku na. awo. Ni ne kla fere. Ah. Okay. Ni le yara. Oh, nu ma yan na lit ni na ko. Tu no abi ko du ba ire la ka ko na mo. Ai. Ako to na. Kile dun gana la bi. Me na ko sonne la. Makla jona. Basi. Ngo I ka che de ya to ayere ma ka be fana ya do kini. Ngo ala farala kan. Ntumina do ba fugo dege. Che me kile. Buba. Arma din reke eta ye ka fo. Were kan mo ko yala. Buba ta te me na fo kan we. Yero. Iba done. Niko mo feshine ka tani bla comida. Comida. Awo. Iba kalama ka fo ko ne ga ne so so ko lenu. Suina tagali koni. Mandala ni mina sega ta suina tagali. Duntu ganne ko ngata ne bla rek. Basite. Mina fereke ka falenga wodoro mina mita nyongo fe. Nyam. Ne ko mundu ne be ni no. Ne ko mundu ne be ni no. Na sere. No nyedo. Ko fieto be doge na sarai. Ngani ma songa fona yena. Ni te basi. Anga to ne sere no. Basite. Ne bita. Nyam. Ya sanga fere ko wodoro kula. Kasi senga yani suina chi. Nyame. Basite. Ya klitu yera la re. Ni sole mununu na ya fanfe. Au vem muso de kadai. Au fe kulenge kadai bara wa fam. Na ya kolonda ni fe nuna. Bana batori langa ngakli to ala. Na tura yere ma atalo ku ni kujugi. Ora to ne busanta kama. Ya fam. Ne be na. Tampo. Allah. Kele. No. Mini. Ya ba ya la la. Mama fo inyana ya dabla. Aw. Ne ma da ra da we. Anda muni ke No fa no. Mini. No ba du mi ya wala. No ba du mi fo ya. De bi du ya na ma du mi. Ala kainde. Oh. Akanya. Bien. Ne fin Awa. An zaru utme na ko kono. Munai. Ka ne bugo.
ne dun bɛna don dingɛnin kɔnɔ dɔrɔn a ye busan tigɛ ne kama a bɛ ne bugɔ. Ne bɛ taa so. Ne bɛ taa to. yɛrɛ la. Ankle, Zairu, ngalo. Barbastila, bashweten, ba, yere du. Bakko na. Ba. Jonko wala. Ika froze nyana ya. Ndiko. Tamati shwe do be bulo. Awo. E mago kuma dola de. Nera hagla ngo sa sa ibu goyo de dunga chayake. Solo. Tamati be war bare la nyini. Asegi yele ni bare do. Mu hakilla dume go bla la nyina. Ni nga tamatu fere nyina. Fere o bani ko fe. Ba fe ka war ke ga wadi. Ibadon ni nera tay na nyina nyina. Mina pandu do nyini. Ana pompu do. Yasa ka do bonga baraketa la. Ne kɔni hakili la n'i ka tamatu feere ɲina n'i bɛ wari de kɛ ka muso furu kɛ. Zaidu muso ko in tɛ ne kunna ko ye sisan ko i b'a dɔn ne mana sigi ka miiri an kɔrɔ ninnu na minnu kɔnna ka muso ta a bɛɛ lajɛlen de labanna k'u muso fililen to yan ka taa damada la fɛn ɲini na ani yɔrɔ wɛrɛw la. Sunkalo f'i ka da la ko kow fin cogo ye kelen ye nka o manamana cogo tɛ kelen ye. Ne hakili la I ka furu kɛ o de ka fisa. I mana tamatu feere ɲina o wari kɛ ka tima furu o ma fisa e ma ni ko caman ye. N'i taara I bɛ denmisɛnnin dɔ bila a bɛ taa tamati siyɛn minɛ bolo. O tɛ baasi ye. Ka tile yɛrɛ d'a ma. Abi. Buba, aga tore. Dun gara cogo di? Me fɛ ka min f'i ɲɛna I ka taga fɔ Siriki ɲɛna ko ne labɛnnen tɛ furu kama sisan I bɛ k'a faamuya bari a tun sigilen bɛ k'a dakɔnɔ kumaw bɛɛ fɔ ne ma fosi den kelen de faamuya la n tulo y'a mɛrɛ nka ma foyi de faamuya la I ka taa fɔ a ye ko ne labɛnnen tɛ furu kama sisan bari ko n bɛ fɛ ka n lafiya fɔlɔ. Hɛpɛ o kɔni de ye da wulilen nka songala ma ye o kuma tɛ fɔ koyi. O kuma tɛ fɔ wa n dakɔnɔ kuma k'o tɛ fɔ. Fɛn o fɛn tɔgɔ ye furu kɔfɛ Siriki tɛ fɛ k'o mɛn a tulo la jango k'o ko kɛ kana filɛ ko ne terikɛ don dɛ ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna nin fɔ a ye kan min na n'a b'a ɲini k'a faamuya o. I tun ka taa nin fɔ a ye a k'a faamuya dɛ. O kuma diyagoya don wa. N'o de don I tɛ taa fɔ a ye. Buba ni ne tun bɛ se k'a fɔ a ye ne tun bɛ lajɔ k'i ka taa fɔ a ye ne kun munna aw tɛ mɔgɔ degunnen dɔn ne. N y'a faamuya nka n bɛna fɔ a ye n'a y'a faamuya o don dɛ n'a yɛrɛ kɔni m'a faamuya I ka da la k'a fɔ kɔni o de b'a to a bɛ teliya ka taa ni woro ye aw fɛ yen. Subahanallahi ne kan ka min kɛ ne de b'o dɔn. O kɔni ta yɔrɔ jɛn bɛ koyi wa nɔgɔ t'o la. Ama ante nin diyara n ye kosɛbɛ
ini ce se to fulu boy ne kangan ke hal minte ne kango ke ni ya ina maminki inda sarare ini ce yere se ala ki sara mina fatu yara du fatu bora abora mina nyini kile flanna ka kangar dai sabla dem seniyati mo ci la mo ko jugure be mo ci be jen ko sebe aw ala wula no amina utorogo nya sorola fale koni ya irana ka fo angata machine so ma juna fe rebna wulika aga nogo duni wotorola noga mangu awo mote bashi ngante na shie ngam songana alna gra dugu klare ngam songana ya fon ko min jaado am sigi kwati mi ngaka ni finyana o mo ya manogo kabi mamu furula netuma tabala ayala nyinne ko tabala ko tabaro kafe nene kunya fu kon kilimu minata etum no ke kiliya ira tu bakali njabe ya aka nyomo fe bana ni te bashi e ma fo sungo nyana ni ma fe fu lewe muna foi ni tima tay masiki kala kile ngawo ufuna eche ni te bashi meta yasa ka do mo ngabara la la felanche ni net no mo fonga finyana ni mo ko do fensinga ngati mi fe manga bo fene ko fede eche ko nka gashi soro mangu bashite mesra ino kam singalo ebe yani awa ne biya sawali no singalo kan mere vida Vashfeti. Ila no ge atima ne wa ne wa. Tima de kade ya. Aw. Munde aja Tima be abagli tonela. Abenyen la ga dumin dinama wala abene ko. Aha, ke ko fena? Aw. Ato ane sene ko. Chere la. Bashita la badi mayame. Mɔgɔ min ɲini la ka hakili to i la n'i ɲinɛna o kɔ dɔrɔn i ye fitiriwale den de sabali n ko ye nin de awɔ fitiriwale den ni mɔgɔ min bɛ ɲina joona i y'i ka kuma faamuya mɔgɔ min bɛ dumuni di mɔgɔ ma o ye an mɔgɔ sɛbɛba de wa mɔgɔ min b'a hakili to i la k'i bɔ kolankolon na i man ka ɲinɛ o kɔ yɛrɛ de e b'o bɛɛ dɔn de awɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni n taara n bɛna fɔ Tima ye k'a gɛlɛya yaasa a bɛ se ka sɔn i la cogo min i y'a mɛn ayi Tima bɛ ne fɛ o a b'e fɛ wa awɔ nka a bɛ to ka yala e de nɔfɛ e b'o bɛɛ kalama de ne b'o kalama komi diɲɛ ko bɛ kama ye ne y'a fɔ a bɛ se ka kɛ ne fɛ kama ye tiɲɛ yɛrɛ la sabali i bɛ ko dɔn ni n taara n bɛna fɔ a ye nka kana mɔgɔ falen foyi la i y'a mɛn ni n taara n bɛna fɔ a ye ka gɛlɛya o la a bɛ sɔn i la e ka nin minɛ nin fana ye mun ye a minɛ ba ye i bɛ nin minɛ i n'a fɔ Tima b'i bolo cogo min na n'i taara dɔrɔn i k'a fɔ a ye k'a ka kɛ ne fɛ ayiwa baasi tɛ n y'a faamuya i y'a mɛn ne bɛ taa so ayiwa ne ɲɛ b'a la e b'i ka yɔrɔ la hali n'a y'a sɔrɔ i n'anw tɛ kunkelena kelen f'i fana k'a dɔn ko mɔgɔninfin y'i yɛrɛ de bɛɛ lajɛlen b'aw ka kɛta dɔn dugu in kɔnɔ nka jɔyɔrɔ min b'aw masaw la dugu in kɔnɔ o de y'a to mɔgɔw bɛ k'o ɲɛ pan a ka kɛtaw kunna
e ni ne jɔlen filɛ nin ye cogo min na ni mɔgɔw nana ka na ye o tina ɲuman fɔ a ko la ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ n'i ye fɛn min kanu i b'o de tɔnɔ sɔrɔ sonyani o de y'anw fana kanufɛn ye wa ne b'a dɔn n'i fana farala kan nin ko in na a bɛna kɛ hɛrɛba de ye ko hɛrɛ wa awɔ hɛrɛ sabula ne ɲɛ b'a la e kana ka gɛlɛn wa i ɲɛda bɔlen don tɛgɛ wusu ɲɛda fɛ Musa k'a fɔ ko kɛnɛya b'e kɔ ne ma da la ne danbe o bɛ ne bila ka sonyɛni kɛ yan ne ka hɔrɔnya o bɛ sɔn ka ne bila ka sonyɛni kɛ saraka mun kɛlen don k'e bila i ka bɔ n ka sira kan dɛ jugu sago f'i ka da la n'i ma tugu an kɔ ni sonyɛni na i tɛna nimisa n bɛ sonyɛni kɛ ka turu da e kun ni ne fana ma miiri ala ma ne tun bɛ dafa joli la sisan mɔgɔw tun bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ fana i ka da la k'a fɔ n bɛ sonyɛni kɛ ka turu da e kun wa n'a ma kɛ i k'a fɔ tu ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ an k'an sigi an k'o fana lajɛ Fatou alula Siriki ne tɛ e ta i ɲɛ bi koyi i ta in ne t'a ɲɛ bi Fatou e kana fɔ k'i bɛ kɛlɛ k'o ko la koyi i bɛ ne lamɛn fɔlɔ de Buba ne daga wuli tɛri de wa ale de bɛ ne ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ hali ne ka muso ko ale de b'o ko da la a y'a yira ne la k'a fɔ k'a bɛ e de fɛ a y'a f'i ye k'a b'i fɛ Siriki yɔrɔ i ko k'i tɛ mɛn nin kɛ baasi tɛ n'i ka kuma mɛn n da ye nin ye o ni n ye nin ɲɔgɔn wɛrɛ min da b'i dafara ni Buba ko tɛ i ɲɔgɔnna sin bi den bɛ se ka nin kuma fɔ ne ma muso ko yɛrɛ de bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la n'o tɛ e ɲɔgɔnna nin Buba ye mun fɔ e mun la yan nɔ ka fɔ ne ma daw ye ko fɛn in na sonyɛni dabila ka memele kokoro ni sonyɛni ye gansan ye mena kelen da goyo karoti sola foga shuerinke ni soro ni shuendabla foga te mega boya
an tile ba aman tile sirigi isigi dodi ba ne cile do e yɛrɛ de mo mun ko la ba n'a ma ye k'a fɔ k'e ko k'e bi denmuso di anw ma furu la a bɛ wajibiya ne ka se e ma o kuma na buba yɛrɛ de y'a fɔ ne ye k'i ko k'i bi denmuso ni fatu d'a ma furu la o ye koɲumanba de ye bari furu ye an ka dabe de a n'an ka tabiya maa ɲɛnama bɛɛ lajɛlen kan ka furu kɛ walasa ka ko to i kɔ sirigi kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan i mana kuma o kuma fɔ a b'o k'a kun kelen na i ye kuma in kɔni faamuya awɔ n y'a faamu n'i m'a faamuya tiɲɛ yɛrɛ la i ye koɲumanba de kɛ a diyara ne ye dɛ an b'i fo i ni ce ne bɛna fɔlɔ sirigi tɛ kuma mɛn sirigi ka kuma ninnu Hey, ni ye tatɔ ye min? Kɔɲɔ bɛ ka taa min wa? E lalomadi ni ye tatɔ ye fa jumɛn fɛ sisan? Ne bɛ ka taa aw fɛ yen nɔ. Ni ɲi y'an fɛ o don i ma taa nafika kɛ ne fɛ yan n'i y'an fɛ e fɛnɛ mana bɔ si kɔnɔ dɔrɔn e tɛ segin fɛn dɔ bɛ su fɛ n'a ye mɔgɔ minɛ a b'i bana de. I dajugu b'i tere la ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne k'i sɔrɔ an fɛ ni y'i sɔrɔ an fɛ i tulo yan n b'a tigɛ. a bɛ ka digi n na. mɔgɔw hakili la kɛ e ye laloma de e ka kɛkun ni dugu in bɛɛ. Fune hakili la i bɛ ka ko ninnu faamu sisan dɔɔni dɔɔni. awɔ n bɛ k'a faamu. I bɛ ka faamuya. awɔ. n'o tɛ i ka ko ka bɔ Siriki bolo kosɛbɛ ne yɛrɛ k'a ye Siriki ka kɛ muso fɛ ni e tɛ ma deli k'a ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Buba i ko Siriki ka nin ko in o ma nɔgɔ dɛ i tulo bɛ n kan na o ma nɔgɔ yɛrɛ de. O tuma Siriki tɛ cɛ de ye wa? N'i kɛra mɔgɔ fɛ hali ni sen t'a la ni bolo t'a la i kan ka fura ma de. Ayi ne m'a fɔ ko n t'a fɛ a ka bana kɔsɔn dɛ a cɛw filɛ nin aw nɛ ka di ko natigɛ muru wa aw yɛlɛma bolo ka ca aw mana don mɔgɔ min kunkolo kɔnɔ ka ban dɔrɔn n'a y'a dɔn ko jigi daraw kan tuma min na aw bɛ sina ka fori ka bɔ o kɔrɔ de. O tɛ cɛ bɛɛ ye wa anw ye hɔrɔn de ye an ye danbetigiw de ye cɛw bɛɛ tɛ kelen ye ne b'a dɔn i kɛra Siriki fɛ n'a y'i furu a t'i janfa wa a tɛna kojugu k'i la. awɔ n'i ka kuma mɛn ne bɛ na fɔlɔ. baasi tɛ k'an bɛ du kɔnɔna fɛ. Kaja, yɔrɔ jumɛn taga don? Kakada, si, kɔkɔmuso bana. I dun t'a to n ka t'i bila? Baara la. Ne bɛ baara la kɛ, mɛ ka t'e bila o de ka di ne ye. Wotoro bɛ n bolo wa n ka fali kɛ kɛnɛ. Ne ka kuma faamu. Sunkalo n bɛna min f'i ye kɛ mɔgɔ ye i ka kɛ cɛ ye muso ka diyaɲɛ waatinin de don Tiba bɛ ka hakɛ min kɛ e nɔfɛ ni funu y'o kɛ ne nɔfɛ sa m'a sɔrɔ den 2 de b'a bolo e Siriki Sunkalo n t'a la ka tiɲɛ fɔ de tiɲɛ de ye koyi ne b'a la ka tiɲɛ de f'i ye Sunkalo i
i kɔfilɛ waati min i b'a la ka wele n'o tɛ i bɛ sɔn k'i kɔfilɛ ka sɔrɔ i t'a la ka wele. Sibidi i ye mun fɔ i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ an ka taa. tɛ baasi ye. Awa. I ka kameraman dun. Kameraman jumɛn? Zaidu kɛ. Zaidu de ka kameraman ye. Ne tɛ siran. E dun b'a dɔn kɔni. E tɛ siran ye. A dun bɛ kisi kɔni. Ne bɛ tulonkɛ la. E bɛ tulonkɛ de la. O ka ɲi. Sabali. O don ko ne ye fɛnkɛ ka kɔ kɔnɔ munumunu na. I tɛ fara ka taa yɔrɔ kɔlɔmisɛnnin caman de bɛ yen. Ne da tɔminɛ la. Tɔminɛ bi ta tɛmɛnen kɔfɛ n'i ye yen yɔrɔ la n tɛ dumuni d'i ma wa n b'i bɔ n cɛya la. Yafa ma sa. N tɛ ka sigi. Awa ne fa taa n ko ye. Ko wula fɛ de mɔgɔ bɛ ko tilegan fɛ mɔgɔ tɛ ko dɛ n'i tilala baara bɛɛ la tuma min an bɛ taa so n bɛ ji de wa i b'i ko t'i sigi n bɛna baara. I t'a sɔn k'i dɛmɛ. Ayi sa a to ne ka baara kɛ ko cɛ yɛrɛ kan k'i sigi muso ka baara kɛ o la barika bɛ don a den na. Kaja an denmuso sigilen filɛ i b'a ɲininka n'a sɔrɔ ale de ne bange walima ne de y'a bange a k'o fɔ walima n'a sɔrɔ a ba y'a fɔ a ye ko fa wɛrɛ b'a la ni ne tɛ a k'o fɔ a tɛ n'a fɔ k'a bɛ ne damo bɔ ne la dɛ a tɛ n'a fɔ k'a bɛ ne buruja dɛ a tɛ n'a fɔ k'a bɛ ne kuma sulu faso ne y'a wolo ka su ko ka dugu jɛ n'a ko k'a b'a kulonkɛ ne la a b'a kulonkɛ a yɛrɛ de la fantan marifa bɛ ne bolo dɛ fantan marifa bɛ ne bolo n'a ko k'a b'a kulonkɛ ne la a b'a kulonkɛ a yɛrɛ kun de la kabi diɲɛ dara fɔ bi i dun ka kangari da ye Buba kibaruya min bɛ dugu in na i b'o dɔn wa? Ayi. O kibaruya tɛ dɔwɛrɛ ye koyi. Siriki sani an ka taa yɔrɔ jan Ala kama i ka kibaruya ninnu ta yɔrɔ u woloma o don na sɔɔni ne tun bɛna kungo sɔrɔ i ka kuma y'a sababu ye Zayidu kun kalika de fo f'a ka ne bugɔ de. Buba ne ka kibaruya ninnu u tagɔrɔ ka ɲi dɛ u tagɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ ne yɛrɛ de tulo bɛ kibaruya ninnu mɛn ka n'a ɲɛ f'i ye. Aw ni Zayidu k'u bɛ taa baro la Mamuni fɛ kamalenin dɔ de ɲɛ taara bɔ aw fɛ yen aw ye dugu tilancɛ bɛɛ de k'o kamalenin fɛ yen. I ka o kibaruya o ka ɲi o bɛ lagaleta bɔ yɛrɛ de. Buwa n'an ka ɲɛ fiyɛ kɛ. A ka ɲi n ko nin bɛ lagaleta bɔ. N'an ka tɔ ɲɛ fiyɛ. N ko nin bɛ lagaleta bɔ. N y'a faamu. Bafin Namadu k'i wale ɲuman dɔn i dɔgɔmuso bɛ k'a yɛrɛ faamuya sisan. mun ko la dun? Sɔgɔmaden na ne n'a ye ɲɔgɔn ye k'a bɛ fɛ ka taa Sidi dɔgɔmuso ka sangako la. Madu hali bi i timinanja ni muso bɔra furu dɔ la a bɛ siran ka don dɔ wɛrɛ la nka o t'a yira k'a tɛ don furu wɛrɛ la hali bi i timinanja sɔgɔmada in na Kaja yɛrɛ bɔra a n'an denmuso kun bɛ kuma o ɲɛna
Ba. Fatou. Ba. Non Fatou. Ba do itoro lo. Ne ya fadi. Fatou. Ima fosi kɛ ne la. Ne ka laɲini de. I ka kɛ mɔgɔ ye. I ka k'i yɛrɛ. Fatou. Diɲɛ kun tɛ yogoroya ye. Wa labɛn kun tɛ saya ɲɛsiran ye. Kɛ mɔgɔ bɛrɛ ye. I bɛ ka nin mun kɛ ne la. Ne tɛna f'i ma k'i ye dangaden. Sabula danga tɛ ne kɔ. Kuma tɛ i ka k'o den. Nka I bɛ ka nin mun kɛ. I ka d'a la ko juru de don. Don dɔ la a bɛ sara. Ne ye nin bɛɛ faamu. Nka kuma dɔ la ne yɛrɛ de sɔn bɛ ja. Fatou, mansa ko ni fosi tɛ kelen ye. Maa si t'i ka fugariya dɔn f'i ka wolo. I bɛna wolo kɛ don min na, o don de I bɛna ne nafa dɔn. Wa don min na ne bɛ da dugufin ni dugujɛ ni ɲɔgɔn cɛ, I ko n gɛrɛ masa. O don de I bɛ diɲɛ gɛlɛya dɔn. N'i ka kuma mɛn ba. La hakili nɔgɔ. Hawa. Yoro ne basiki. Mena ta mama kunguruna kakana. Koro do mu takame. Fe como muso babana. John. Sidi. La kanala. Oui. Chichi bla. Nana fo so madaina. Le boli tata c'est joy. Nyam. La c'est ni. Ami. Ma du. Nam. Ini che. Muna? Da to mama keke neno fe ni mon te foli kumbo ni ye bonya la fitini ndi nga ato bilibili ba obe kofe kana nga mi fiye alisa ya hakili jakabo mbado ye senga mi ga furu folo la ni mina ko senga dai e ga chekula ne bebe ni kao ne furu bebe peda so wara fara neneka awo ne bi muso wara fariga chende bi laba ni che ikani kumala sa bubula so che fo de kadi aonye any femme nebina be so mo fo Siri. Ani ce. Amba. Ani bara. Buba. Capacité. Capacité na. Amba. Capacité na. Siri. Iba donke. Siri. Musa. Utara cekura ka foro de la. Ka taa cekura ka ngoyo bɛɛ kari.
ha k'a bɛɛ feere cɛkura u ka ngɔyɔ Sirigi u y'a kari k'a feere. I bɛna taa ngɔyɔ kari a? Ayi ko Sirigi cɛkura ka ngɔyɔ u y'a kari ka taa bɛɛ feere. Jo Sirigi ko ngɔyɔ cɛkura u y'a bɛɛ kari ka taa bɛɛ feere. Nanga tɔ f'i ye. A kaɲi. K'u y'a bɛɛ feere mais ngɔyɔsiw bɛ yen dɛ. Ngɔyɔsiw bɛ yen. A kana taa n'a fɔ k'olu. Hawa. Ne kukuya fo era ko be miri. Awo. Baba fo melenini kokone kokana. Nkoragana. Ni were bang. Nkora, ujara nesa kuma tala kono. Ne kuma farala. Nkora, ujara ne de enne ka to ka ɲɔgɔn faamu. O de ka di ne o. Nena. Do. Badu. Nam. Ko tara cɛkura ka ngɔyɔ bɛɛ de cɛ. Cɛkura ka ngɔyɔ u y'a bɛɛ cɛ. Sirigi, kuma dɔɔni. E t'a la ka faamuya. K'u ye cɛkura ka ngɔyɔ yɛrɛ u y'a bɛɛ de cɛ. Ne y'i ka kuma bɛɛ faamu koyi. A fɔ dɔɔni bɛ ni cɛkuraba tulo donna nin na. A ti nɔgɔya dɛ. Madu, e t'a la ka faamuya. Cɛ ni sɛgɛnba in de kɛ. K'u y'a ka ngɔyɔ de suɲɛ. U y'a ka ngɔyɔ u y'a bɛɛ de suɲɛ. Sirigi, cɛkuraba ka foro bɛɛ bɛ yen. Ala Madu, n'i m'a fɔ min o fɔ. N'i yɛrɛ tɛ se ka taa fɔ a fɔ ni ne bɛ taa fɔ cɛkura. K'u ye cɛkura ka ngɔyɔ de suɲɛ. Ngɔyɔ. A ka ɲi ta. Ne y'a bɛɛ lajɛlen faamuya Sirigi. A ka ɲi. Ne bɛna taa fɔ a ye sisan. Bari e ko k'e tɛ taa fɔ a ye, ne bɛ taa fɔ a ye sisan. Awɔ taa. E b'a dɔn mun wa? Ne kɔrɔmuso de ko k'i ka taa bi k'a ma fɔ min na. Awa. Kaja ka fɔ ko ne ka taa. Awɔ. E b'a kalama k'a fɔ i kɔrɔmuso a ka faamuya ma nɔgɔ abada. O k'a fɔ ko ne ka taa. O ye hɛrɛ kɔni. A y'a fɔ k'i ka taa. Juguman tɛ sa. Ne delila k'a f'a ye. N ko n'a bɛ se ka ne dɛmɛ cogo min na. Yaasa ne n'e ka to ɲɔgɔn bolo foyi kana don an cɛ nka ka ne dɛmɛ o la n'o sɔrɔ a bɛ k'i wele o de lajɛ a yɛrɛ de y'a fɔ ne bi k'a y'a hakili jagabɔ. Baasi t'a la ne kɔni dalen t'i kɔrɔmuso la. Dala sa. Ne dalen don e de la wa o ye kama hali ne ko ne ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ yen ne bɛ taa han baasi tɛ an ka taa kɛ. Nam. Doko mi fo yina. Iki to. Ne dogoni. Iki hakili to Allah.
Nyame ni ka korfo bela jile ya foto ma fi meninga ina fi to kaka baya keke ne binna ke bashi awa atau asan iya paman cakso awa bado biri ni dara lagi kumzo bize balma muso bela jeli mi ala deli ni kurumso suguri la amma ko duni ni la wa be joroni do ka fe armade nyena fere do gane ya sore balma muso mi fe linguna fere de la ale de ko e chebola ate fe gani shiyawa ay toro e chebola ate fe ni shike soro abe fe ka ke kumel gelandi adueni toro ko bela jidenche nyame dala kandima abaka joro ko kula ni shitini soro bine ay ka kuma chukut magana ya fiji kimbare la musorba ni kuma abe mufaka kuma kono ndi yakli tu yela wati mine mo be mo ga demena ndi ni mo moy ikana joro fene ni na maya do atma foyi wati mine ni fenti ku inye be fena mo ga munuku ikana ulu nyengo yamme note na yele mana ka fenki yele fene bulu nudu nyengo yamme abedigila ndi be kanu ke rodo ndi be jeke rodo kuma tuma gela ka kuma bela ndi ke horoy alna be gele ikana ke nyama kala ikana fadin tudu ku imbela ika fembe bla ikenya shi damema ndi be de kun kono domi ni mawule ni mamugoy ikana jigeni shila ofana odo chiena abondi fenti kun domi
kana fɛn tugu ɲɛngoya minɛ n'o tɛ don min na ni yɛrɛ ye fɛn sɔrɔ n'o kelen kɛra i yɛrɛ la a bɛ digi la balimamuso ɲuman sɔrɔli ma nɔgɔn awa ala y'i laja kosɛbɛ i ko tɛ a tɔ tɛ kɔrɔnfɛla in dɔrɔn dɛ awɔ tɛ yanfɛla ye an tɛ dɔ b'a la Kalo. Nam. Wele kanaya. Sabula ba toko se kabo bayala. Ochen. So mama daina ni ya fo how why kaka fo kaka mele ni kakana ne afo kaka mele ni koko ye how kaka kalifa do ala how waka bo tigia hana dambe hana kaka fe bolo moya bebe kaka kalifa do hala c'est sabubula c'est kaka de for Hawaii nyena ale kaka bledo kaka melenina c'est kaka kalifa do zezezedu ale fere be hawa fe ni bebe fa le nyoko ka ne po kaka li fa dodo ela Kaja ni korofo me wa fomyana kusobe ni ala sonama me doni kalfa koro domina na kuma wulila na fonge kun tilaga kuma fanya ne ka kukumai sa bubula ni momo koko soro kika kuma fo anyenya akika li fa mine bashite nya famya oh mina folo kambe so mo fo bename Fue me bolo ne bendo. Ngi male ba do. Dija. Ita fenya. Ni kono juga ko wadine. Ni pe me la saka ni treke fare fa bela. Kafrite. Eti kono ko ta mo ko ko. Adole ne ba. La to. Et puis vous répondez deux fois. Aïe, ne pas fantôme mara tout comme. Vous t'avez dit là. Tiens.
Musa, nam Sungalo. Sungalo. Mimi fiena. Nyo de fie ki ka fara an kan ni ko ina. Ni ne chien fladi, nye poro fladi fa. Meta fo chakuraye. Ki be shwen na ka foro kono. Ni yo ke. Ite nimsa wala fiyo. Sabula meta dongono so e kama. Sungalo. Iti miri chea labena. On te raushu. Amadil kamin doke. Figa dala, kun nege fana ben nege tige. Anga tola.